an filɛbagaw ani an lamɛnbagaw cɛw ani musow denmisɛn ani maabakɔrɔ aw bɛɛ lajɛlen an ni ɲankuma bi ye alamisa ye avril mɛkalo tile 2 san 2024 an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn bi su in na an ka arajo partenaires an b'u bɛɛ lajɛlen fo k'a daminɛ Kayi fo Tawudeni ka Kucalakaw k'olu fo olu fɛ k'olu fo Bilakaw Manakotokaw Kita mara la ka Kita kɔnɔna fana na danaya o ye arajo so kura ye o dayɛlɛlen don olu fana sɔgɔlen don an na Bamako yan Star FM ale fana yɛlɛmatɔ don ka bɔ Bamako kɛrɛfɛlaw la ka na Alde Bamako la 92.4 an b'o fo ka Excellence FM maaw k'olu fo k'u fala ni ne y'a kɛcogo ye sisan kɔni ndi bɛ yen min ye arajo minnu sɔgɔlen don an na Kayi San Kucala Sikaso Mopti Kulukoro Bamako yan yɛrɛ k'an b'a bɛɛ lajɛlen fo k'a bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn maa man farin i jigi kɔ dɛ olu b'a to an ka se ka ye Majura TV Banabakaw fɛ k'olu fana fo k'u waleɲuman dɔn cɛsiri ni timinandiya sini o y'anw ka don ye bɛɛ n'i ka don tɛ musow ta ye le 8 mars ye baarakɛlaw ta ye le 1er mai anw kunnafonidilaw ta ye le 3 mai ye sini n'Ala sɔnna ma o baro sigi o na kɛ an bɛ arajo baarakɛla tele baarakɛla journal baarakɛla minnu bɛ bɔlɔlɔ sanfɛ k'a bɛɛ lajɛlen fo ko aw bɛɛ lajɛlen bonne fête le 3 mai Lansana Kulubali an b'a fo k'a waleɲuman dɔn ale bɛ nafaji a n'a ka denbaya Keba olu kɔni tiɲɛ yɛrɛ la o fana aw ka fɛn in tɔgɔ ye di télé min bɛ fɛn ta fɛgɛfɛgɛmani o de b'ale bolo ni a daminɛna ka ban onzon fini ale bɛ télé bɛɛ faga sa bɛɛ de bɛ nin lajɛ sisan olu ɲɛ b'an na komi an sigilen filɛ cogo min k'a Kulubali an b'a fɔ a n'a ɲɔgɔnna caman Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan Laurent Jakite an ka foli bɛ s'a ma an kɔrɔkɛ don ale tun bɛ baara kɛ ORTM na Bakari Sangare Glace ale fana tun bɛ baara kɛ ORTM na n'i ye son dɔn ka tɛmɛ ale kan dɔrɔn i tilalen sonko la ayi n'ale b'a to yan ka casque to a tulo la a b'a fɔ ko ko den dɔ kasi kan bɛ so dɔ kɔnɔ yan ko a bɛ bɔ film na a b'a fɔ ko k'a jɔ ko ka taga den ɲini Glace ale kelen pe de ye Glace kalama ye 2008 an ye carte ta ORTM kuru kɔnɔ an bɛ ka taga Kidal ninjaw y'an jɔ Boni a ko ko tɛ ko ɲɛdɔn ko nin kari yɛrɛ ko mɔgɔ min mana nin kari yɛrɛ k'i bɛ nin lajɔ ko ORTM b'a kɔnɔ presse privée b'a kɔnɔ artistes b'a kɔnɔ Neba Solo ni a caman ye ko a ko polisikɛ ma ko e yɛrɛ bɛ nin lajɔ ko n'i bɛ fɛ k'an ka tilelafana di sa k'o di an ka chef de mission o tun ye Apollo ye Amadou Baba Diallo Apollo ale fana ye producteur ye ORTM na an b'a fana fo k'a waleɲuman dɔn mission in tiɲɛna 2008 a jara Keba an dun taara kari la ka sigi kari la Kidal dɛ Sonef kari an bɔlen Gao ka Tlemsi ci an nana sɔrɔ Gamu ani Takini olu jɔlen don ni BRD min k'an kɔnɔ an bɔra 8h Gao ka taa don 16h Kidal a dɔw photo taara ni kari in ye dɛ o tun ye dɔw siɲɛ fɔlɔ ye olu bɛ tugu anw nɔfɛ ko ni maakura taalen don Makan anw fana b'a fɔ nin ne ye yan ye nin ye Adar sira ye nin ye Tesaliti sira ye n'i taara nin fɛ i bɛ taa Agolok Kidal ye donna 4 ye nin bɛ taa nin fɛ Etamar de ye yan ye yan ye Gamu ka so ye yan ye Iyad ninnu ka so ye Intalaw ka du filɛ nin ye ka 1 filɛ ka 2 filɛ an fana ye maaw tɔgɔ minɛ cɛ ka yɔrɔw yiriw la o y'a sɔrɔ olu bulalama don an fana nɔfɛ bon a bɛ ten de o a bɛ ten de n'an ye Glace fo Kalifa Seku Traoré k'ale fana fo Mamadu Sumunu BNDA kɔnɔna na Mamadu Nama Keyita k'an b'a fana fo Mamadu Tunkara k'ale fana fo min ye Maraka Samake ale bɛ Kɔrɔwarikaw fɛ nin waati in na
an ka Zavia Alimami Buwa Kulubali fɛ yen n'o o ye Bajaji Ayidara an b'ale fo Savana Kone Binem Dolo Kanadakaw fɛ yen tonton Raoul Faustin Sila Ali Badara Kone huissier de justice do Jaous Création Musafa Jawara ko a joyeux anniversaire sini o y'ale ka anniversaire ye an b'a fana fo Arigo Saki ka foli ta ka ɲɛsin a ma Musaba min ye Sofa Ibrahim ye k'a fɔ tigi Tunkara fo Modibo Gino transformateur ka ɲɛma Musa Kan PAJS ka ɲɛma PAJS ka maa ye ale an b'a fana fo Jire an tɛ ɲinɛ a kɔ ORTM kɔnɔna na min ye ORTM baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen k'u bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn k'a yira u la k'a fɔ ko n'Ala sɔnna a ma min ye 3 mai ye a hukumu kɔnɔna na sa an n'u kan ka baara minnu kɛ ɲɔgɔn fɛ sini sɔgɔma Maison de la Presse la o baara olu tɛna jɔ cogoya si la n'an bɔr'o la sa an bɛ ORTM baarakɛlaw tɛmɛnen kɔfɛ sa min ye a tɔgɔ yɛrɛ bɔra n kɔnɔ sa o cɛ tɔgɔ yɛrɛ bɔra n kɔnɔ fɔlɔ a ka yele a y'an bila a y'an ta ayiwa n'an ye olu fo an bɛ Sajo Kulubali fo ale bɛ bɔ Timini min ye Kajatu Kulubali ye Madame Kalifa Nama k'ale fana fo Fana Dumbuya ale ye école karamɔgɔ ye Kayi Kaso Aji Bari o ye n ka petipetini ye Nu Dumbuya k'ale fo Montréal kaw fɛ yen a n'a ka ɲɛma n'o ye Yusuf Tunkara ye Azmir Temaw k'olu fo k'u waleɲuman dɔn Yaya Fofana a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen k'an b'u fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan Nantumilakaw Julio Kati Mamadu Dambele Segu Maru k'an ka foli bɛ s'a ma min ye Jaba Sidibe ye n'a bɛ Salakaw ka sigi la k'an b'a fo k'a waleɲuman dɔn Isaac Sidibe ale balimamuso don Seydou Sangare chef de village coordinateur de chef de village k'a fo k'a waleɲuman dɔn Falaye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na armée a ye dɔ fara a ka wulikajɔ n'a ka cɛsiri kan ninjugawale ni bamananjawale kɛbaaw olu ɲinini na ɲinini min y'a to u taara bɔ maa mafalen kan n'o ye bamananjawale ni ninjugawalew ka Abu Uzeifa ye n'u b'a wele ko Igo Indeliman ale marabolo kɔnɔna na Uzeifa in ale tun ɲininen don diɲɛ finitigiw bɛɛ lajɛlen fɛ i y'a ye wa c'est mɔgɔw tɛ min faamu États-Unis tun bɛ anw fɛ yan Faransi tun bɛ yan diɲɛ bɛɛ tun bɛ yan nin kamalen a ye nin waleya kɛ tɔngokaw fɛ Niger a ye nin kɛ waati min u y'a ɲini kabini san 2017 octobre kalo kɔnɔna na fo dimanche tɛmɛnen an ka mɔgɔ ka sɔrɔ k'a bɔ baara la ça veut dire que kuma dɔw la fɛn dɔw bɛ fɔ kɛlɛko ninnu na fɛn dɔw fo hakili ka baara kɛ quoi sinon diɲɛ se jumɛn bɛ yen k'o tɛ États-Unis bolo ka wuli ka ɲinini kɛ yaasa ka se k'i bolo da maa kan tellement a guwanna u la i b'a dɔn u bɛ ka min fɔ ko est-ce que ko Mali ko est-ce que ko armée yɛrɛ ye cɛ faga yɛrɛ ko est-ce que ko armée don mais o bɛɛ ka ɲi a kɔni tɛ balo la sabula u y'a nɔrɔ bila ka ban u ka jɛkulu kɔnɔna na ale tɛ Abu Uzeifa ye wa o nana ni Abu Nasi ye ale na kɛ Nasi dɔ ye dɔɔnin hali a tɛ mɛn parce que wa u filɛ nin ye tan ni u nana u fana bɛ tɔgɔ de ɲini koyi u bɛ opération kɛ donc o ko senfɛ min ye armée hali bi tuguni narakaw fɛ yen ani bɛrikaw fɛ yen an na tila k'an da don olu la dɔgɔkun in kɔnɔna na fana baarakɛlaw kununko o kun y'olu tɔgɔladon ye u kɔni y'a jira k'a fɔ ko gouvernement ye caman kɛ u ye baara minnu bɛ sen na ko yaasa ka se ka ɲɛ sɔrɔ a la nka o bɛɛ n'a ta min ye maa caman ye n'olu ye baarakɛlaw n'u bɛ jamana fan wɛrɛw fɛ olu ko min ye baarakɛlaw ye u ka ɲɛɲinini kɛ u ka lakanako la ani ka dɔ fara u ka saraw kan Mali kɔrɔnfɛla fana na an y'a ye k'a fɔ akakaw fɛ ale ni ɲafunkɛkaw fɛ yen baki min bɛ yen n'o bɛ mɔgɔw tɛmɛ ba sanfɛ u y'olu bɛɛ lajɛlen kari CSTM CDTM baarakɛlaw ka wulikajɔ hukumu kɔnɔna na olu saba y'u bolo di ɲɔgɔn ma ko ka bɛnkan sɛbɛn dɔ sigi yaasa u bɛ se ka baarakɛlaw olu ka hakɛw ɲinini kɛ cogo min ɲinan samiya la baara min kan ka kɛ kɔɔri feere sara k'o bɛna kɛ 60 ye min ye gouvernement ye a ye dɛmɛ min ta ka ɲɛsin sɛnɛkɛlaw ma ko dɔ bɛna fara o kan maa minnu bɛ yen ni daba b'olu bolo olu ko gouvernement ka wuli ka jɔ kɛ ko sinon k'u bɛ kuma fɛn fɛn fɔ yan ko a tɛ s'olu ma dɛ k'u t'a ye dɛ sɛnɛkɛla dɔ kumana sini n'Ala sɔnna a ma an n'a kumakan tɛmɛ maaw n'a mɛn
a ko ko me ali kɔɔri sɔngɔ farali min filɛ nin ye ni président ma wuli k'a jɔ a ko ko min ye nɔgɔ sɔngɔ jiginni min filɛ nin ye ani fɛɛrɛ mun tigɛlen filɛ nin ye dabali mun tigɛlen filɛ gouvernement fɛ nin ye k'olu ta ye tulo lamɛnli ye san o san i n'a fɔ a bɛ kɛ cogo min na wa u ka juruw bɛ yen u ma sara kɔɔri sɔngɔw bɛ yen u ma sara u ye wari di nɔgɔw u m'a sɔrɔ ko gouvernement ka wuli k'i jɔ ko ka lakɔlɔsili kɛ a ko la yaasa a ko bɛ se ka lajɛ cogo min énergie ko ale bɛna na ko falen han fala ye aw minnu tɛ courant sara aw minnu bɛ bamakɔ dawolo la ko u bɛna wuli aw nɔfɛ dɛ branchement illégal i m'a ye ko énergie tun ye dɔgɔtɔrɔsow bila fɛn kan nka ale énergie kelen baarakɛlaw taara mɔgɔw installé o ligne prioritaire fana kan tuguni a ko ma nɔgɔn quoi CNT kuma in bɛ sen na hali bi ɲuguɲugu bɛ ɲini ka na ɲagaɲaga wuli sabula CNT ye baara kɛ a fɔra ko majɛw b'a la u y'a lasegin ka taga n'a ye tuguni cour constitutionnelle la nka sisan maaw yɛrɛ de wulilen don k'u jɔ k'a jira k'a fɔ ko hakɛ mun filɛ nin wari mun filɛ nin n'o bɛ di mɔgɔw ma ko fo dɔ ka bɔ o la maa caman ko ko dialogue o na kɛ o sababu ɲuman ye ale min phase nationale kan ka daminɛ ntɛnɛn nata in ko ka se ka ɲɛ sɔrɔ o la min ye fɛɛrɛ ni dabali bɛ se ka tɛmɛ cogo min na o dialogue kelen hukumu kɔnɔna na sibiri don seko ni dɔnko bolofara min b'a la n'o baaraw kɛra mamu dafe fɛ segu symphony dessin ka taa se ɲɔgɔlɔ n'a tɔ bɛɛ lajɛlen ma olu bɛ yira mɔgɔw la sibiri don bamako musée la a ko ɲɛmaaya o bɛ dialogue yɛrɛ ɲɛmaa bolo min ye baara ɲɛ a bɛ kɛ wuladafɛla la 17h waati bɛɛ lajɛlen welelen don a ko kɛnɛ kan keba nin dɔgɔkun in fana kɔnɔ bamako district fana ye tile 100 sɔrɔ dɛ tile 100 in kɔnɔna na u ye baara minnu kɛ ani mun bolo dalen n'u bolo u y'o fɔ Udu Kone an b'a fo ka Al Umran Ture fo Ibrahim Koromakan min ye Mohamed Sangare ye k'ale fana fo Mahmoud Sangare k'ale fo min ye Sanfili Solo ye Burama Traoré Mohamed Kulubali ka taa se Sedi Gune ma Ousmane Gino Bɛnkɛ Kulubali Amidou Gino ka taa se an ka cɛkɔrɔba ma n'o ye Sise an b'olu bɛɛ lajɛlen fo chef d'état-major ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan ko Wolomasiri Tabaw u ka wulikajɔ kɔnɔna na Nara fanfɛla la bi Bamaciwale ni Jɔwale kɛbaw ka daga yɔrɔ dɔ bɛ u ye o da walo moto 6 u sera k'u bolo da ka kɛlɛkɛminɛnw n'o ye guerrekɛminɛnw ye sa k'u y'olu dɔw minɛ ninnu bolo arajo b'a la taliki waliki b'a la lance-roquette b'a la anti-charge pare-balles AK-47 ale ni a mugukisɛw u y'olu bɛɛ lajɛlen minɛ ko a bɛ foli ni bonya ta ka ɲɛsin Wolomasiri Tabaw ma u bɛ wulikajɔ min na yaasa ka Ninjugawale ni Bamaciwale kɛbaw ka olu kɛlɛ ko kabi Mali donna Kidal kɛba ko dɔ yɛlɛmana ɲamakɔrɔ Alizerikaw fɛ yen bi maa minnu bɛ sɛgɛsɛgɛli kɛ n'u bɛ kɔlɔsili kɛ u ko ko armée kabi ale sen ŋɔni sura Kidal k'a lamini bɛɛ lajɛlen sɛgɛsɛgɛ k'a kɔlɔsi Mali ni Alizeri dancɛ ko binkaliw bɛ ka caya Alizeri maafaw bɛ ka caya Alizeri suyɛniw bɛ ka caya Alizeri su ani tile bɔlɔlɔ siraw fɛ groupe WhatsApp minnu bɛ yen olu caman y'o sɛbɛntiya maa minnu ye nin ɲininkali ni nin sɛgɛsɛgɛliw kɛ u ko ko Alizerikaw yɛrɛ fana dɔw bɛ olu ye wulikajɔ kɛ dɔgɔkun tɛmɛnen kabili maaw ko k'olu ka yɛrɛma hɔrɔnya d'u ma wa k'u taara k'a fɔ jɛnsɛrɛge naani faaba de la dɛ k'u bɛna wulikajɔ kɛ yaasa u fana ka u ka jamana ka d'u ma ten ko dɔ kɛra ten Alizeri kelen in kɔnɔna na mɔgɔw fana bɛ ka wulikajɔ kɛ k'u k'a lajɛ Mali ni Alizeri ko bila ko tɛ wale ɲuman kan ka dɔn k'u k'a lajɛ u ni gouvernement bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ cogo min ka kuma bɛn ni kelenya u ka sabati u ni ɲɔgɔn cɛ Bamaciwale ni Jugawale kɛbaw ka kibaruya la ko Iyad Agali ale bannen no MNLA maaw bolo MNLA maaw olu tun bɛ fɛ k'u tɔgɔ kura yɛlɛma tuguni ka tɔgɔ kura wɛrɛ da u yɛrɛ la tuguni ko Mouvement de Libération de l'Azawadi k'o ɲɛmaaya di Bilal Akserif ma Iyad Kani Kufa k'olu kɔni ko ko drapeau fila tɛ wuli dɛ ko n'u ma sɔn u ye min da u ka 2012 k'u n'o ɲɔgɔnna boli ka tuguni ko wa ko ni Ala sɔnna ma olu kɔni k'a fɔ ko maa bɛ taa fɛn wɛrɛ ta ka na n'o ye ko kana don olu senkɔrɔ wa k'olu t'o la bi olu t'o la sini olu t'a fɛ maa wɛrɛ foyi ka wuli ka jɔ kɛ ko wa ko nin waleya in kuma ninnu bɛ ka fɔ tuma min na u kɛrɛfɛmɔgɔw fɛ n'a kumaw bɔra kɛnɛ ma ko kabini avril kalo tile 5 jɛkulu ninnu kɔni karilen don ɲɔgɔn na wa hali bi Mali ni Burkina ani Niger dancɛ la fana min ye ninnu yɛrɛ damaw ye n'o ye Kufa ka maaw ye ale ni MNLA maa murutilenw ko olu kɔni karilen don ɲɔgɔn na ɲɔgɔn fa damadɔ Mali ko u bɛ o la armée ninnu kɔni sigilen don k'u filɛ n'u tilara olu na tila ka u tɔ lase Yaya Jara Papu k'ale fo k'a waleɲuman dɔn min ye Musa Jara docteur ye Gawusu Jara
Aluso tonton Aluso k'ale fo k'a waleɲuman dɔn madame Sikatu so professeur Ali Nu Jalo ka taa se Usman Sima an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo Bayiba ka foli ta ka ɲɛsin ma mairie du district kɔnɔna na Sori Kɛmɛso Mamadu Baba Dugure Nuru tɔgɔ filaw Mojiba Baba Numanzana min ye Sulemani Yatasa ye Kori Anzeka don Masiri Yatasa ye an b'ale fana fo ka Iliyasu Guro fo Douaza député Jawara Sotraka kɔnɔna na Falen Kulubali Tɛnɛ Musa Bagayogo Chorno Umar Asi Jalo le génie Siriman Bacili monsieur le maire min ye Jaba Siribe k'ale fana fo ale ni terikɛ monsieur le ministre Daoud base 101 kɔnɔna na yan keba a bɛ n'a dalela ala a ti mɛn pilote kura 40 k'olu formera ka ban tactique drone kuraw sisan o nana ni drone fasuguya wɛrɛ ye tuguni senungaw kɔni ko su o su ko vururu de b'olu dala ye don o don olu yɛrɛ tɛbiw tɛ Irisiw ka avion dɔn Safu ye Irisi avion dɔn u ye Chinois avion dɔn u ye Turki avion dɔn u bɛ k'u bɛɛ dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na sisan sufɛ n'u bɛ jigin u mankan ti kelen ye ko bi minɛn min bɛ ka don Bamakɔ a tɛ se ka lakali donc min ye sɔrɔdasi denmisɛnw ye minnu n'o ye stagiaires ye guidage la o maa 40 olu ka formation avancée technique gata ko o kun cɛra bi o b'a jira k'a fɔ ko don nataw la olu fana nata baara la Banque mondiale ale ye jamana 189 minnu sera ka musaka ɲini a fɛ n'a y'o d'olu ma maa si ma kuma olu ka souveraineté la anw de taara wari minɛ dɔrɔn ko Mali ma fɔ k'ale ye souveraineté ye souveraineté ko b'o la wari de bɛ souveraineté dɔn wa i y'a bɛ souveraineté sinsin ko wari de b'i kun ni wari t'i kun i bɛ mun souverain sisan maa caman de m'a faamu olu bɛ ka Banque mondiale ale ni OTAN ani Nations Unies k'a bɛɛ lajɛlen kɛ kelen ye tiɲɛ don u ma fili dɛ a bɛɛ ye kelen ye nka mɔgɔ n'i bɛ jɛkulu kɔnɔ i b'i ka cotisation sara i ni hakɛ min ka kan sariya la a kan ka d'i ma i b'o kɛ nka n'i ko k'i t'a la pewu Mali ma fɔ k'a tɛ Nations Unies na o Mali ko de ye mɔgɔ o mɔgɔ bɛ yen diɲɛ kɔnɔ n'i ye maa ye anw yɛrɛ ye maa ye désormais i k'an maa minɛ an yɛrɛ b'i maa minɛ an tɛ jɛ ni minnu ye an y'olu fɔ mɔgɔ minnu sɔnn'o ma jɔnni y'a ka lasigiden cɛ ka bɔ Mali la ko parce que ko anw ko a donna ta a bɔra ta bɛɛ ti yan mɔgɔ minnu furuna k'u bɛ taa olu ma taa sango kuma o kuma i tɛ mɔgɔ ye ka n'u ka lettre de créance présenter Mali la yan Banque mondiale ni FMI sigikun ye n'i bɛ a jɛkulu la n'i b'a kisɛw dafa i b'a ta u ye juru min yɛrɛ don Mali la Zena yɛrɛ ale ka teli yɛrɛ ne yɛrɛ tun bɛ fɛ u ka fɛn ta min ka ca de o sɛgɛn bɛ yan koyi an filɛ mankan ni fɛn fɛn na réseau sanfɛ nin ye baarakɛbaliya dɔrɔn de don ni ne yɛrɛ tun ye Asimi ninnu yɛrɛ n bɛ taa juru de ta foro usine n b'a dayɛlɛ région 19 in bɛɛ la maa 1000 ka don baara la kɛnyɛrɛye tigilamɔgɔ n'o ye privéw ye k'olu sinsin u ka wuli ka jɔ kɛ u ka musaka sɔrɔ ka se ka baara kɛ mɔgɔ ka se ka bɔ nin na e ni Ala cɛ don o don sɔgɔma a fɔ ko 7 heures k'e sɔrɔ baarakɛyɔrɔ walayi 2 heures du matin tɛ se k'i sɔrɔ Temi baarada la carré kɔnɔ o fila tɛ taa o i b'i ka choix de kɛ donc min bɛ sen na maa tɛ maaw kɔni bali k'u t'u hakilina kɔni fɔ parce que anw yɛrɛ fana filɛ nin an fana bɛ ka hakilina de fɔ nka Banque mondiale ni souveraineté ko ni hali G5 Sahel ni fɛn filɛ n'o tun ye Mali bonya Mali tun tɛ bɔ a kɔnɔ mais Mali y'a ye k'a fɔ a ka bonya de t'a la tuguni n'an bɔra yen ko CEDEAO u ye u ka sages olu fara ɲɔgɔn kan k'u ka ɲɔgɔn ye kɛ kɔriwarikaw fɛ yen u ye ɲɔgɔn ye kɛ k'u b'a ɲini Mali fɛ ani Burkina ni Niger k'an ka segin an kɔ ko sabula k'an bɛɛ lajɛlen de ye du kelen maaw ye k'an ye bɔli min kɛ ta ko o man ɲɛ hali dɔɔni azikaw fɛ yen Malaisie olu ka kibaruyadilaw y'a jira k'a fɔ ko KFC restaurant ko ale ye a jira k'a fɔ ko a ka dumuni feere yɔrɔ 108 min bɛ yen k'u b'olu bɛɛ lajɛlen datugu ko sabula min ye Malaisie ye n'ale bɛ Asie jamana kɔnɔna na ko bi k'u wulilen don k'u jɔ k'a jira k'a fɔ ko ka kɛ ni Gaza baara ye Gaza min bɛ ka kɛ Gaza ko l'Américain ka dumuni de ye KFC k'olu t'a sa tuguni u y'u banna la min kɛ ninnu yɛrɛ ye 118 u y'o de datugu baarakɛbaliya ni fɔ u ko k'u bɛ jɛ n'o bɛɛ ye ko nka kɔni u tɛ t'olu fɛ yen sabula olu ye silamɛ jamana de ye
u tɛ se ka jɛn n'a ye nin ka kɛ. Ali Traoré an b'a fo ka Dirisa Kulubali fo États-Unis, Fatumata Ba min ye Mohamed Lamine Kokaina Las Vegas kaw fɛ yen, Namori a n'a ka baarakɛlaw k'olu bɛɛ lajɛlen fo Oyo, Adama Traoré Hôtel Résidence Segu, Armée ale ka patrouille dɔ senfɛ a ye wulikajɔ mun kɛ Agolok mara la, o y'a to u taara bɔ maa dɔw kan. Ja Bamacɛ ni ɲɔgɔnwale kɛbaa ninnu fana bɛ to ka checkpoints de sigi ka wari minɛ mɔgɔw la Agolok n'a lamini na. Armée taalen sa o ye patrouille kɛ o de taara bɔ u kan, o de kɔfɛ u nana ka na ko olu yɛrɛ bɛ fɛ ka bɔ nin ko in na ko sabula k'olu sɛgɛnnen don. Dɔw minɛna k'u désarmer ni k'u kan ka don cogo min na o baara tɔ kɔni bɛ armée bolo. Bi fana Ber u taara sɔrɔ pétrole bariko 68 o de bɛ yen a tigi ɲinina ka dɛsɛ. Maaw ko nin cɛncɛn in ni nin danganda in na e bɛ nin feere jɔnniw ma sa walima jɔnni ta ye nin ye. Armée kɔni y'a sigi a pétrole ka taa don a bɛɛ la a tigi ma ye o. Ko wulikajɔw bɛ sen na yen fana yaasa baara ka se ka kɛ. Douane direction régionale min bɛ Tɔnbɔkutukaw fɛ yen ko olu kɔni bɛ ka maaw lafaamuya yaasa mobili douanement ko bɛ se ka daminɛ cogo min Tɔnbɔkutu kɔnɔna na, hakilisigi ale ni basigi ale kɔnɔna na yaasa jamanadenw bɛ se ka lafiya cogo min na ko baaraw bɛ sen na o yɔrɔ la yen. Kibaruya min an y'o sɔrɔ sisan o man di kosɛbɛ, o ye k'a jira k'a fɔ ko kɔna maire dangan k'u kɔni ye o bɔnɛ a nin na. An bɛ ka don tuma min na an ye kibaruya in sɔrɔ nka n'Ala sɔnna ma sini an n'a sɛgɛsɛgɛ k'an bolo da a ko bɛɛ lajɛlen kan min ye jamanadenw ye ko vignette a feereli kɔni e ko a ma kɛ double tarif ye ka ban. Double tarif kɔni o kɛlen don Gawokaw olu ko gɛlɛya bɛ ka juguya don n'a dugusajɛ ko gouvernement k'a lajɛ ko sabula olu kɔni dugutaa sira foyi tɛ u bolo. Pankuru minnu fana bɛ yen o bɛ ka gɛlɛya, u ka jɛkulu minnu bɛ yen ni olu bɛ lakanali kɛ jamana faw na sa k'u k'a lajɛ k'u ta k'u don sɔrɔsiya la yaasa u ni armée ka jɛ ka baara kɛ. Gawo kɔni kɔnɔna na maa dɔw wulila bi Gunzere mara la k'u ka dusumako k'a jira k'a fɔ ko armée a k'a lajɛ baara min bɛ se ka kɛ. Dɔngɔnɔduguw la olu fana tun ye buruti boloda Bankasikaw fɛ olu y'u ta wuli mobiliw ko olu bɛ se ka tɛmɛ cogo min na fɔnkɔɲɔgɔnkɔ ko ka ban sabula u bɛ ka labɛn kɛ yaasa u bɛ se ka na dialogue kuncɛli la cogo min. Malik Berete an b'a fɔ BNDA kɔnɔna na, Bayi Jakite, Jango Bagayogo, Dawuda Magasa, Gabriel ani Konima kanu bɛɛ lajɛlen fo. An bɛ tasibila kɛ ka ɲɛsin maa ma bi n'o ye Salifu Konare Jisumalenkaw fɛ yen, ale furumuso Ala y'u ka kalifa minɛ a la. An bɛ dugawu don kɛ sa ko Ala k'a dayɔrɔ sumaya, Ala k'a fara silamɛsuw kan, Ala k'an bɛ ka saraka bɔ a ye. Salifu yɛrɛ Ala ka limaniya da a ma hali bi. Buna ni Bakɔrɛ an b'olu fo ka Ayida Sumare fo, Agibu Konaji Segu, Boubacar Boli k'ale fana fo, Faliri Ayida Kante min ye honorable Amadou Kulubali ye k'o fo. Mɔptikaw ko maire ka premier adjoint min ye Yaya ye k'ale kɔni u y'a bɔnɛ a nin na bi Kɔnakaw olu fɛ yen. Denmisɛnninw kɔni dusuma kasaden don nin ko in na kosɛbɛ sabula maa min don a kun jɔyɔrɔ ka bon. Monsieur an b'a fɔ n'o ye MC a n'a terikɛ Buguri n'a ka gɛrɛnadenw a bɛ taa Seydou Mamadu Dipa fana Cheikh Kante Maraka, Boubacar Monzon Traoré, Sala Babi min ye Yeli Sissogo ye, Modibo Tungara, Burama Sissoko, Burema Sire Kulubali Kara ka taa se Clé du Ferme Thiane ma an b'a fɔ ka Sine fo Basurubalakaw fɛ yen ka Sewuka bɛɛ lajɛlen fo min ye Alu Badara Nana Kase magistrat dɔ ale bɛ CNT la an b'a fɔ. Dramane Jara, Alu Nampe, Cheikh Mohamed Sherif Kone, Jacqueline ka taa se attaché Dumbuya ma Conakry ani Bamako. Bamako mairie de district tile 100 o sɔrɔ la. Tile 100 baara in kɔnɔna na k'u bɛna nin tramway ye dɛ. Tramway mairie a nana sɔrɔ miliyari 18 o juru bɛ mairie kɔrɔ la. Musaka ko ta na sira fana fɛ mairie a ye falen caman don baara la yaasa ko bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo min na n'Ala sɔnna a ma min ye monsieur le président de la délégation spéciale ye ale fana ko foli b'a ye. Abdelkader Mayiga ni ale ye Sogɛli Masurunama ye ale kun minɛna mars kalo tile 8 tɛmɛnen brigade d'investigation maaw k'ale ka sɛgɛsɛgɛli kɛ a ka kiiri kɛra u y'a jira k'a fɔ ko min ye ministre kɔrɔ Imam Umaru Jara ale de kɔni ye nominali sɛbɛn don a contre la a yirala k'a fɔ k'a kan ka san 2 kaso kɛ san 1 o ye sursis ye min ye san 1 dɔ in ye a n'o kɛ kaso dafalen na yanni baaraw tɔw bɛɛ lajɛlen ka sigi sen kelen kan Kader o b'a jira k'a fɔ ko a kɔni tɔ tora
kalo tan ni kelen sabula ale kun ye kalo kelen ni tila de kɛ kaso o kɔnɔna na énergie maaw k'u wulilen don k'u jɔ nin waati in na maa maa bɛ yen ko n'o bɛ énergie suɲɛ n'o ye branchement illégal illicite ni namarataw ye k'u bɛna wuli ka jɔ kɛ olu bɛɛ lajɛlen kɔma yaasa ka se k'o minɛ o énergie kelen fana hukumu kɔnɔna na ko sɛgɛsɛgɛliw bɛ senna cour suprême na pétrole essence carburant feerela dɔ n'o ye jagokɛla ye k'o fana tɛgɛ dara o fana kan tile fila in na k'o fana bila ka taa kasobonba ale kɔnɔna na mali ni fmi an y'o kuma fɔ musaka min dira an ka jamana ma tanti mariam samake an b'a fɔ bolibanakaw fɛ ka tonton ci jakite fo commissaire kamate mokhtar duɲɔ peru bakari kante master sumi aras kebe master sumi ko k'an ka ɲiw labɛn dɛ an na vinɛgiri min k'an sigi nin kalo ye tile tan ni kelen a n'a tile tan ni fila manjema bɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ master sumi fa bɛɛ ye kɔrɔ ye mariage ngale parti min ti gala a ti maa wele a tɛ suspend a tɛ sanctionné a tɛ an ka parti ye le parti populaire du ventre et de la marmite de ye barama ani kɔnɔbara maa si tɛ se k'o suspend n'i y'o suspend i yɛrɛ bɛ suspend anw d'aw ka kow la dɛ n'i y'anw ta suspend i yɛrɛ na si kɔngɔ la a bɛ fɔ de ma ko ppvm jimɛ ɲinja o de y'an ka porte parole kumalasela ye ne ye autorité morale ye master sumi ye président à vie président fondateur secrétaire général caissier trésorier payeur contrôleur financier an k'aw de ka parti aw de ta dɔn a keba o ti bɛn n ko démocratie aw bɛnnen min kan de ye anw bɛnna nin de kan il est le président fondateur président à vie contrôleur général secrétaire général caissier trésorier et payeur n'a b'a ka parti sigi k'a ta kɛcogo a y'a kɛ ten an ka parti bɛɛ lajɛlen bureau bɛ maa duuru maa si tɛ don ka fara an kan anw ka kuma ye min ye a mɔnna wa n'a mɔnna an k'a dun ala ka sabali k'an bɛɛ lajɛlen CDR MPC jara an b'a fɔ ka se fo Isa Kaba Fanta Tumota Amadu Lasana Konare Yusu Karabati an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo min ye peace voix du Mali kɔnɔna na Janginɛ ale ni Mask olu fana fo Amdalayi Isa Bedi k'ale fana fo Mula Idris k'a fo k'a waleɲuman dɔn n'ale ye ɲɔrɔn sirifukɛ mɔden ye n'Ala sɔnna ma dialogue k'a phase nationale o bɛna na daminɛ o ye ntɛnɛn nata ye a bɛ kɛ CICB la o ɲɛbila la sa min ye kunnafonidilaw olu welela bi ka ɲɛfɔli k'u ye baaraw bɛ se ka kɛ cogo min na premier ministre kɔrɔ Usmane Yusufi ale tun b'a kɛnɛ kan Modibo Sidibe u taara ale fana fɛ yen fɛla minnu bɛ a la a y'olu dantigɛ u ye a ko n'u m'u kɔlɔsi dialogue laban bɛ dialogue dun ko sabula dialogue a laban a tɛ bɔ ni fɛn dɛ nka k'a b'a ɲini u fɛ u ye majɛ minnu kɛ labɛn ninnu na u k'u jija u ka se k'olu corriger yaasa min ye dialogue ye a ka se ka maliyɛn bɛɛ lajɛlen nafa ale tun bolo sigi tun kan ka kɛ cogo min kuma minnu tun kan ka fɔ baara tun kan ka kɛ cogo min majɛw yera a la nka komi u nana a ɲininka a fɛla ye min ye a y'a kɛ sɛbɛn ye k'a d'u ma o de la ne ko n ko dialogue in nafamayɔrɔ kɛra min ye minnu taara o minnu ma taa o bɛɛ lajɛlen ye hakilina di an ka maa welelen su na o ye Isa ye ale fana bɛna hakilina di dialogue ko kan ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn min ye dialogue ye a bɛ kɛ CICB la ouverture Asimi Goita ale de bɛna o présider clôture fana o fana ye Asimi Goita ye jumadon min ye ale dialogue ko kɔnɔna na seko ni dɔnko baara minnu sera ka kɛ symphonie n'o ye ka dɔnkili da bɛɛ ni kelenya kan ka taa bila ɲɛgɛn kan sa n'o ye desinkɛlaw ye olu ka jaabiw bɛɛ lajɛlen bɛ bɔ sibiri don o bɛ kɛ musée la o ɲɛmaaya bɛ premier ministre Usmane Yusufu Mayiga bolo ale ye comité de pilotage ɲɛmaa ye ale ka se ka na o kɛnɛ kan école kalajata maaw k'u fo min ye docteur Salim ye a n'a ka baarakɛlaw k'olu bɛɛ lajɛlen fo Aba Titanic kɔnɔna na an tɛ ɲinɛ kɔ pressing dag maaw k'olu fo Kanute Jɛka optique Kanute pressing dag k'ale fo Jɛka optique k'ale fana fo Amdalayi kɔnɔna na Mali Fura Kasum Dumbuya n'a ka cɛdenw honorable Kose Tera an b'a fana fo k'a waleɲuman dɔn Sama Mɔnɛ Sama transfert k'olu fo Lasana Kone Savane Malik Basum Segu min ye Musa Kante ye ale ye chauffeur ye Kayi direction régionale la santé an b'a fo ye k'a waleɲuman dɔn su in na an ka maa welelen o ye Isa Sise
ale maa ye maa min dogolen tɛ sabula Isa Sise ale yɛrɛ laseli caman kɛ a ye ɲininiw kɛ ɲinini minnu b'a to mɔgɔ bɛ se ka faamuyali kɛ cogo min na jamana ko in na baaraw ni baaraw ɲɛfɔliw a y'olu caman kɛ a ka fɛn fanba kɔni ye min ye Mali ale ni Faransi cɛ a ye kuma caman fɔ o kan don tɛmɛnenw na an ka kɛnɛw kan yan min ye bɛn ni kelenya kuma an bɛna an da don o de la su in na o mana tɛmɛ ka bɔ yen sa armée ale bɛ wuli ka jɔ min na an ka jamana kɔnɔ ani Isa bɛna baro kɛ nin bɛɛ lajɛlen kan yaasa mɔgɔ bɛ se ka faamuyali kɛ a la cogo min nɛgɛjuru sira o ye 92 42 42 30 ye ni maa min b'a fɛ ka ɲininkali kɛ ni ɲininkali waatiw fana sera ka se ka faamuyali kɛ an ka radio partenaires Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an b'u bɛɛ lajɛlen fo Star FM ale bɔtɔ don Bamakɔ kɛrɛfɛla la ka na Al de Bamako la donc o b'a jira k'a fɔ a bɛna don dugu kɔnɔ min ye Alassane Moulaye ye a ye baaraba de kɛ yaasa ka se ka autorisation sɔrɔ AK mɔgɔw fɛ ka na se ka sigi Bamakɔ kɔnɔna na don nataw la n'Ala sɔnna ma an bɛ layidu dɔ aw ma kɔni ni Star FM kɔni nana Al de Bamako la an na taa émission kelen kɛ su kelen fala ye pour que k'a jira k'a fɔ k'an n'u bolo bɛ ɲɔgɔn bolo radio partenaire minnu fana bɛ Bamakɔ an na taa émission k'u fɛ minnu bɛ région kɔnɔnaw la n'an sera yɔrɔ min don min an na t'o tigi fɛ yen ka taa baara kɛ olu fana fɛ yen k'a yir'u k'a fɔ ko an n'u bolo bɛ ɲɔgɔn bolo ni Ala n'a kira sɔnna ma min ye Alassane Moulaye ye ko halisa a ka dɔ fara cɛsiri ni timinandiya kan ani sugu kɔnɔmɔgɔw de bɛna kɛ ɲɔgɔn bolo ni don nataw la yaasa ka se ka baara tɔ k'olu bɛɛ lajɛlen sinsin an b'a yɛrɛ fo a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen Isa i ni su i nana ka na an ka kɛnɛ ɲɛnɛmaya su na o diyara n ye kɔrɔ ne ye mɔgɔ wele i bɛ to so tɔgɔ di Isa cɛ fɛ dibisogo kasa b'i fɛ dɛ o tuma i bɔra yɔrɔ jumɛn a kɔrɔ an tun ma a fɔ ye n k'an tun bɛ taa Simi na Banama an tun taara so o de o tuma dibisogo tun bɛ mariage la dibisogo tun bɛ yen dɛ Banamba bɛɛ lajɛlen kɛra sogo ye nana woronin min ne ma o ɲɔgɔnna caman de tun bɛ wa o y'ala fitinin de o tun y'ala fitinin de kɔrɔ komi a kuma se ka don ne tun bɛ moto la n'a wɔyɔ ninnu ma fɛn sɔrɔ a la koyi olu ma fɛn sɔrɔ u mana joona bi o mana wala o de y'a kɛ o de y'a kɛ a kuma ca fana awɔ kɛ ne bɛ fɛnw d'u ma mais e bɛ to ka su ma kɔrɔlen u ye sɛrin dɔ dun non kɔrɔ n b'a dɔn hakili ka bɔ n b'a dɔn hakili ka bɔ u ye sɛrin dɔ dun furu ɲɛna furu sirila furu 300 ni kɔ k'a bɛɛ siri sɔgɔmada kelen Banamba et puis an ka Banamba maaba minnu bɛ Bamakɔ yan olu fana farala ɲɔgɔn kan ka taa diɲɛ cadeau bɛɛ di kɔɲɔdenw ma armoire wo lit wo drap wo ka sɛ ɲimi i bɛ thé Azmir de min o fana ye tiɲɛ donc an ka thé Azmir min awɔ an ka fala aw ta kun ye jumɛn ye sɛkɔrɔ don wa ou bien an ye Banamba dibi dun an y'o de dun Kassim nin yɔrɔ in na n bɛ promotionnel dɔ fo Adama Fa Samake thé Azmir nɛnɛ ban ko nɛnɛ fɔlɔ a nɛnɛ ale ni thé tɔw tɛ kelen ye dɛ ye kɔrɔ an bɛ paquet kelen de ma ni sogo ni bɛ ɲɔgɔn ta voilà papa a ye kɛn jigin a ye kɛn jigin voilà ne y'a dɔn falakan dɔ tun b'i kan na o effectivement Falaye non a ye nin ko in filɛ cogo min na tan keba olu ma fɛn don a la olu ye sɛ de dun olu ye sɛ de dun wa e nana ni min a kun ka bon kojugu an bɛɛ ma quoi non keba ka fɔ ka kuma patron fana ko la n tɛ nin na non o bɛ sara mais n y'a mɛn ko dibikɛla dɔ bɛ Bamakɔ yan Jelibugu la awɔ n b'o commande i b'o wa o fana k'a nɛnɛ quoi wala o fana k'a nɛnɛ ale yɛrɛ tun bɛ mariage kɛnɛ kan ale fana tun bɛ yen a fana tun bɛ yen nɔ a ka denmisɛnninw tɛgɛ minɛ bɛ sogo in dilanko la Banamba sogo dilanko la a n'a bɛɛ la tulu mais kɔrɔ n ye sogo de di n ma na tulu d'i ma o tulu fana b'a la n ko tulu b'a la sogo olu ka sogo bɛ siri kala de la k'a jigin dibi kɔnɔ donc joli ni fɛn minnu bɛ tɔni o ka di sirimɛ n'i y'o gɛrɛgɛrɛ boîte sɔrɔ k'o kɛ dumuni kan sirimɛ ko ban a tɛ ko sere Union africaine nana yan MINUSMA ɲɛmɔgɔ nana président Ibrahim Boubacar Keïta Ala ka hinɛ la a taara signé ko Mali déminɛna 5 cessez-le-feu unilatéral de signé na diɲɛ kɔnɔ kɛlɛ ban kama Nations Unies sen dɔ la min na Mali de ta kɛra a 5nan ye diɲɛ kɔnɔ mais ni o kɛra k'o bɛ taa wala fɛ k'o kun cɛ cogo di donc komi Mali minɛna kuma misɛnnin minnu b'a kɔnɔ olu de bɛ taa dilan an n'a minɛbagaw cɛ o tɛ kelen ye diɲɛ bɛɛ bandi ma deli ka jamana démocratique si minɛ depuis diɲɛ jigi sigira jinɛ ni Mali tɛ bandi awɔ
bandi armée ka jamana démocratique minɛ président ka élu démocratiquement ka n'o ka dugu minɛ ko k'a tila ni Mali tɛ a ma deli ka kɛ diɲɛ bɛɛ Mali politicien parti 270 ɲɛkɔrɔ si ma se ka wuli si ma se ka wuli k'a fɔ ko k'a sɔsɔ donc o de tun b'a yira la k'a fɔ ko n ka t'o papier de l'Algérie an tun ko k'an t'o de la an ka jamana ɲɛmɔgɔ y'o faamu maliyɛnw dusukunna ŋɔni ye fɛn min ye k'o bɔ yen ɔ ni maliyɛnw nana parce que kɛlɛ dɔ de kɛra ko Mali minɛna ɔ Mali ye kangari da ko kɛlɛ kana kɛ bandiw ma sɔn ko fo ka kɛlɛ kɛ jamana fɛ ɔ n'anw fana ye kɛlɛ kura gagné an de fana b'o papier dilan n ko kuma in y'o de ye anw ye kɛlɛ dɔ de gagné mais dɔw b'a fɔ ko maa minnu bɛ yen ko n'olu tun bɛ kɛlɛ la ko kun kan ka ye nin kɛnɛ kan ko a kɛra cogo cogo k'an bɛɛ ye maliyɛnw ye ko sigikafɔ in tun man ka kɛ o kɔ e hakilina ye mun y'o la mais minnu ko k'an ye maliyɛn minnu ye maliyɛn olu de yera ye n'i ma ye kɛnɛ kan i tɛ maliyɛn ye o n'a y'a sɔrɔ n'i ye maliyɛn ni Mali bɛ kɛlɛ ya n'i ye maliyɛn ye Wage ye cɛsiri jumɛn kɛ a ma cɛsiri jumɛn kɛ Mali kɔnɔ pour que yanni kɛlɛ in ka kɛ ko adamadenw ka bɛn a taara Kidali siɲɛ joli joli an bɛ Wage fo nin yɔrɔ in na ka wuli ka jɔ la réconciliation kɔnɔ a ye diɲɛ kuma bɛɛ fɔ u m'a minɛ a tama wa a ye kangari da président tilala ko Moro Kɔnɛ fana tilala ka bila ka taga sécurité d'état ɲɛmɔgɔ ko halisa ka kuma u fɛ donc Mali ye ko bɛɛ lajɛlen latigɛ o ma sɔn ɔ anw ye kɛlɛ de kɛ ka don Kidali o n'an ye kɛlɛ ka don ça veut dire an ye diɲɛ da de bɔ nkalon na ka nkalon tiɲɛ yira diɲɛ na bon n'o kɛra yanni an bɛ taa sɛbɛn min kɛ kɛnɛ ma ko Mali minɛna an nana sɛgɛn ko an ye kɛlɛ kura kɛ ka gagné an de b'an ta dilan maintenant diɲɛ b'a minɛ min ma k'a fɔ maliyɛnw kɔnna ka min fɔ maliyɛnw ye min sabati an ni ɲɔgɔn cɛ o de bɛ sɛbɛn kun bɛ yen papier de tun bɛ dilan o intermaliyɛn kɛnɛ de bɛ yen est ce que ne bɛ ɲininka o anw ta ko diɲɛ ye misali de ye Kassim hadamaden f'i ka keleya Irisi ni Iran tɛ kɛlɛ la a kɛlɛ labana mun ma a ma ban fɔlɔ mais bi bi in na Zelensky bɛ yɔrɔ min na bi n'i ye jilafɛn n'i ye tasuma d'a ma ji la a b'a minɛ a b'a minɛ dɛ mais n'a tilala ka na accord bɔra yɔrɔ o yɔrɔ bi Zelensky yɛrɛ mana a yɛrɛ ma a bɛ sɔn ale yɛrɛ bɛ accord fara a kan mais u girinna kan o parce que a ko bi ko a tɛ a ka jamana tɛ don OTAN na a ka jamana tɛ maa gɛrɛ o la foyi tɛ kɛ k'a jɛnna ni Putin ka lakininaw ye awɔ a laban n'o ma a sɔnn'o a banna min ma fɔlɔ a sɔnn'o de ma bi bon donc n'i y'olu faso kojugu bon ne bɛ ɲininka o est ce que Irisi bɛ don ni kɛlɛ la Irisi Mali bɛ ka ca ni Irisi ye wa pati an tɛ da yɛrɛ est ce que an ka dugu ka bon k'u ta bɔ opposition tɛ yan fɛn bɛɛ bɛ yen mais n ko Putin donna nin na bɛɛ Irisi bɛɛ farala ɲɔgɔn ko jamana de tɛ minɛ mais mun bɛ maliyɛnw bali ka bɛn ko Mali tɛ minɛ n'a sɔrɔ n'an ta ye fasoko ni Mali ka d'an ye dialogue intermalien n'a dabɔra ko maliyɛn bɛɛ ka ye kɛnɛ kan a ye politique sɔnsɔrɔ aw ka na aw ka jɛ ka kuma aw faso ka kana diɲɛ kana bi Mali nin kan kɛnɛ min kan o de kan ka kɛ o ni an ka ɲɛmɔgɔ ye hakilina sɔrɔ k'o kɛ o tuma kan ka fɔ maliyɛn kɔ donc n'o bɛ kɛ papier min bɛ dilan o la a fɔ diɲɛ na ɲɛdɔnna kɛ Mali la tugun diɲɛ na ɲɛdɔnna kɛ mais mɔgɔ dɔw de bɛ Mali kɔnɔ yan Kassim Mali ko t'u ka hakili ye koyi olu t'o fɛ ayi o dun bɛɛ la tile fila in na an tulo b'a la k'a bɛn fana k'a fɔ ko min ye dialogue in yɛrɛ ye ko a mɔgɔ caman bolo a kɛra cogo min na a teliyara a ko kun kan ka temps dɔɔni ta et puis politique mɔgɔw an kun man ka taa olu kɔ cogo si la dialogue in kɛnɛ kan ko sabula n'a banna sa sɛbɛn bɛna sɔrɔ o lawaleyali politique mɔgɔw de bɛna na k'o kɛ ko Mali politique mɔgɔ parti ɲɛnama belebeleba si da tɛ a kuma na Kassim i b'a dɔn ko mɔgɔ ma politique faamu wa mɔgɔ ma politique faamu dɛ mɔgɔ ma politique faamu Mali kɔnɔ wa politique kɛbaga ma faamu sidibu ma ɲɛdɔn an fɛ yan politique kun de ye ko fɛɛrɛ ko jamana bɛ dilan cogo min n'i ye jamana ɲɛmɔgɔ ye politiciens dɛsɛra wa u yɛrɛ b'a dɔn u dɛsɛra ɔ an ka ɲɛmɔgɔw bɛ ka Mali de dilan u ka bolo kan bi u bɛna don politique kɔnɔ min kan ni Mali tɛ tiɲɛ u bolo tugun a fo i kɛ baasi ye mɔgɔ ma ɔ u dɛsɛra min na dɛ jamana in bɛ ka dilan o kɛnɛ de kan aw welela aw kana kɛnɛ kan dialogue in bɛ kɛ tuma min na mun de fɔra maliyɛnw ye ka annonce kɛ ko bɛɛ ka participer ne ma y'o kɛnɛ kan n'an taara yen nɔ mun de kɛra Mali kɔnɔ ko comme o fana ko k'u suspendra dialogue daminɛ waati de k'o kun kan ka to yen au moins u ka taa dialogue la ou bien e kun bolo hali n'u kun ma suspend o kun tɛ taa de u tɛ taa mais u suspendra mun na n ko dialogue kun kari n'a fɛnw bɛɛ de daminɛ u bɛ déclaration ni fɛnw na o de y'u suspend dialogue bɛ ka annonce bɛ ka kɛ fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ a groupe fɔlɔ sigira diɲɛ kɔnɔ u ma don a la o ils n'ont pas participé Mali ko jumɛn kɛra assise ma kɛ tan Mali kɔnɔ maliyɛnw ɲɛkɔrɔ u yɛrɛ a la Kassim programme dɔ de bɛ Mali politicien bolo Mali minɛna minɛ min kan ninnu bɛ ka baara kɛ ɲɛmɔgɔ de ye u bɛ ka baara kɛ Faransi de ye f'u ka diɲɛ wuli ni Mali tɛ taa ɲɛmɔgɔ bɛ ka min kɛ bi an b'a kɛ Mali ko kelen bɛ terrain de a jɔra gare la terrain bɛ na démarrer
n'i peresilen do a kɔnɔ n'i ma don n'a wulila i bɛ boli a nɔfɛ i b'i dulon a la politicien minnu dulon jamana in na de ka tɛmɛ a tɛ foyi tɛ k'u ta ye bilen. mais est ce que a cɛ ka ɲi tan. a cɛ ka ɲi tan. nin de y'a kɛcogo yɛrɛ yɛrɛ. mɔgɔ minnu ye san 30 kɛ u bɛ baara kɛ foyi k'olu tɛgɛ ko ka bɔ a la ten k'u sigi kɛrɛfɛ foyi tɛ f'u ɲɛna est ce que o fana cɛ ka ɲi. a cɛ ka ɲi san 33 kɔnɔ mali ye halaki min sɔrɔ a sɔrɔla jamana jumɛn kɔnɔ depuis mali ko daminɛna kasimu wagati sunalen mana sinon n bɛna hakɛ damadɔni d'i ma k'a ye ka ko mali politique. tɛmɛ ni kuma ye. han tɛmɛ ni kuma ye. n ka tɛmɛ n'a ye. e nana o de kama. kasimu n bɛna hakɛ dɔrɔn d'i ma i b'a ye ko politique man kan ka fɔ mali kɔnɔ diɲɛ kɔnɔ tuguni secteur damadɔ dɔrɔn. bisimila. n bɛ taa n'i ye sɛnɛ kan san 30 ni san 3 jamana min bɛ yen bi k'a sɛnɛkɛ dugukolo ka bon n'a bɛɛ ye maliyɛnw bɛ kungo na an bɛ foronto la an bɛ fɛn bɛɛ la njaba ka gɛlɛ kɔgɔ ka gɛlɛ kɛnɛ b'an bolo n bɛ taa n'i ye segu dugukolo joli aménagelen bɛ segu sɛnɛ kama i y'a faamuya 1 609 hectares mali bɛ 1 tonne 870 de sɔrɔ à l'hectare segu san kɔnɔ an bɛ 1 847 016 tonnes de bɔ segu jamana kan mali politique ye fɛɛrɛ jumɛn sɔrɔ maliyɛnw ka kungo la. kɛnɛ kɔni bɛ ji bɛ. ji bɛ dugu filanan o ye kulukoro ye 975 866 hectares 1 tonne 737 à l'hectare 1 695 290 tonnes o de bɛ sɔrɔ o yen nɔ. Mopti 656 186 hectares 1 tonne 474 967 484 tonnes o bɛ bɔ yen nɔfɛ. Sikaso 628 633 hectares 1 tonne 170 735 800 tonnes o bɛ sɔrɔ yen. Nin dugu ni région naani dɔrɔn san kɔnɔ mali bɛ 5 245 990 tonnes de sɔrɔ à l'hectare. Mali kungo ko bɛ cogo di n'a fɔra ko mali bɛ bɔ kɔfɛ sokɔrɔ bɛ bɔ kɔfɛ tulu bɛ bɔ kɔfɛ politique kan ka mun fɔ mali kɔnɔ politique tigiw kan ka sabati diɲɛ don o don an bɛ nin gɛlɛya la an ka jamana kɔnɔ politique mun ya san 30 ni san 3 u ma se ka nin si aménager ka nin don ba la jamana kɔnɔ ka mali ta k'a tɔnɔbɔ diɲɛ ye o tɛ sɛnɛ yɔrɔ ye région bɛɛ bɛ n bolo dɛ mais n bɛ nin dɔrɔn di parce que mali spécialiste de ka ca kojugu n'an y'an k'a ka wina ta k'a walafe mais n bɛ nin exemple dɔrɔn di ka politique ka faiblesse yira k'a fɔ u dɛsɛra u ka transition in lajɛ u bɛ ka baara min kɛ pour que u ka se ka ɲɛtaa sɔrɔ ni n bɔra n bɛ taa ne ye misi la mali kɔnɔ misi bɛ mali région jumɛn kɔnɔ kosɛbɛ o ye mopti ye le mali a 2 803 631 têtes de bœuf sikaso 1 596 067 têtes kulukoro 1 436 851 segu 1 129 464 kayi 1 066 380 Tombouctou 1 013 312 olu faralen ɲɔgɔn kan le mali a 9 045 713 tonnes mali politique sera ka mun kɛ san 33 kɔnɔ bagan dumuni na mali ye o gɛlɛya bɛ halisa an ka baganw bɛ gɛn ka taa Côte d'Ivoire de u bɛ taa Guinée u bɛ taa binkɛnɛ ɲimi u bɛ na hali u ko Musa min ye faga sira fɛ hali na bandu b'a minɛ u la fana hali u ko Musa min ye dictateur ye Musa de ye bagan dumuni dilan mali kɔnɔ i ko man jɔ en 1979 politique nana ka privatiser yan an ka baganw tɛ balo sɔrɔ n'o tun kɛra maliyɛn den joli tun bɛ baara sɔrɔ o kɔnɔ o chaîne kɔnɔ o usine tun bɛna alimenter maliyɛn joli fɛ o tun tɛ dɔ bɔ chômage la n'a fɔra ko mali 22 millions d'habitants 19 millions de chômeurs jamana tiɲɛ bɛ min politique bolo u ye mun kɛ o ka bɔ yen n bɛ taa ne kamama fɛnɛ Kasimi kuma in bɛ sɔn ka ɲɛ dɛ ayi a kɛ kun ye mɔgɔ ka se k'a faamuya de parce que ni i kumana ni daluya tɛ yen daluya min bɛ se ka sɛgɛsɛgɛ o bɛ fɔ mɔgɔw k'a faamu de kɛ parce que e ko k'u dɛsɛra parce que k'u kan ka fɛn n k'i ma n ko i ka daluya di an bɛ ka daluyaw lamɛn merci n bɛ taa n'i ye kamamafɛnw na mali kɔnɔ dugu jumɛn bɛ ko kamamafɛn ka ca n'a bɛɛ lajɛlen ye n bɛ taa Sikaso le mali a 10 593 134 volailles kulukoro 9 832 381 segu 7 343 385 Kayi 6 672 984 Bamako 5 957 351 ni yɔrɔ damadɔ la le Mali a 40 402 235 volailles n'a fɔra ɲɛna ko sɛ dumuni bɛ bɔ Espagne de o bɛ bɔ Portugal de o bɛ bɔ Mauritanie de o bɛ na yan Mali politique sera ka fɛɛrɛ jumɛn ɲini bagan dumuni na o n'a ta bɛɛ sɛsu de bɛ faga ye o bɛna fɛɛrɛ an ka jamana kan nin b'an bolo an bɛ balo cogo di Kasimi politique bɛ mun ɲɛ jamana kɔnɔ politique mun ɲɛ maliyɛnw ye
sɛ su de bɛna feere an ma yan a gilasilama sɛ minnu sara kalo saba kalo naani nin sɛ ɲɛnama b'an bolo yan kama ma fɛn bɛɛ bɛ yan politiki sera ka mun améliorer o kɔnɔ den joli tun bɛna kɛ bagan dumuni feerela ye sɛ dumuni feerela ye mais an n'an ma taa yen fɛ dɛ ko démarrage dɛ an bɛ taa ko terminal olu bɛɛ lajɛlen bɔ kɔfɛ de politiki ye mun ɲa k'an ka jamana nafolo di dɔn k'a di diɲɛ ma ninnu k'u ɲɛma jɔ jamana in ka dilan o dɛsɛlen de don ninnu k'an ka sigi ka kalan de o dalilu de b'an bolo an bɛ transition dɛmɛ ni dalilu de ye n'an bɔra o kɔnɔ n bɛ taa n'i ye baganmisɛnnin na an bɛ taa Gawo baganmisɛnnin na joli bɛ yen 2 793 805 Mopti 2 532 831 Tombouctou 1 738 917 Kidal 1 590 574 on a 10 318 125 Mali bagan nɔnɔ ko bɛ cogo di politique bolo u ye fɛɛrɛ jumɛn tigɛ ka usine jɔ an fɛ yan pour que bagan nɔnɔ bɛ se ka sabati anw bolo Mali kɔnɔ bi politicien tɛ yan bi ko n'i taara min ka so ko n'i tɛ fromage dun min fɛ yen ko n'i tɛ sirimɛ ɲuman dun min fɛ yen i tɛ nare ɲuman dun min fɛ yen nin bagan bɛ nin bɔ k'a ban mun sera ka mun kɛ nin bagan bɛ balo cogo di anw fɛ yan saga de bɛ feere maliyɛn ma yan 100 000 300 400 hali bagan dumuni ta don politique ye mun ya jamana in ye n'i bɔra yen n bɛ taga n'i ye nɔnɔ na Kasim balaw bɛ yen ne nɔnɔ Mali kɔnɔ jamana jumɛn bɛ région jumɛn bɛ nɔnɔ di Mali ma ka tɛmɛ a bɛɛ kan o ye Moti jamana ye Moti bɛ 123 640 134 litres de lait a b'o di san kɔnɔ Mali kɔnɔ i y'a faamuya Sikaso 70 386 572 litres de lait Kulukoro 63 365 494 litres de lait Ségou 49 809 363 litres de lait Kayi 47 027 386 litres de lait Tombouctou 44 687 102 litres de lait n'i ye ninnu fara ɲɔgɔn kan san kɔnɔ le Mali a 390 916 061 litres de lait nɔnɔ bɛ bɔ Portugal de nɔnɔ bɛ bɔ Espagne de nɔnɔ bɛ bɔ Hollande de nɔnɔ mugu bɛ bɔ yen de olu bɛna fɛɛrɛ an ka jamana ka politicien bolo yan ninnu ye mun ɲa Mali ye ninnu bɛ mun ɲa maliyɛnw ye n'u tun ye usine inventé yan Mali kɔnɔ yan pour que k'o jɔ k'o améliorer ka transformation kɛ anw fɛ yan den joli tun bɛ na sa u tun tɛ dɔ bɔ chômage la. mais Isa est-ce que e bɛ ka nin min fɔ nin ye est-ce que transition fana bɛ ka fɛn yira o sira kan. bon komi an bɛ tila ka don o kɔnɔ transition o de kosɔn an y'a fɔ ɲɛna fɛn o fɛn bɛ dalilu de b'a kɔnɔ transition ye mɔgɔw m'a faamu transition accélérée bɛ fɛn fila de kan Mali kɔnɔ bi pewu min y'u ka priorité ye la sécurité i y'a faamuya et la mise en place d'un programme de développement pour le Mali mɔgɔw m'a faamu dɛ transition bɛ nin axe fila de kan mais priorité des priorités ça c'est la sécurité o y'u ka fɛn bɛɛ lajɛlen ye comment jamana bɛ se ka jamana si tɛ jɔ diɲɛ kɔnɔ élection tɛ kɛ diɲɛ jamana si kan diɲɛ na ko jamana ye batɛmɛsira ye n'o kɛra ka ban fɛn tɛ yen o t'o ye n bɛna taa n'i ye dugu dɔ la Mali gɛlɛya wulila o dugu la wa Mali ka tɔɲɔ bɛɛ bɛ yen Mali politicien bolo san 30 ni san 3 u sera ka mun kɛ bi pour que ka entreprise créer yen pour que olu denw bɛ se ka orienter ka nafolo mugu ta ka taa di adamaden ma a k'a don n'a tila marifa ta ka jamana kɛlɛ ninnu ye mun y'an ye anw fa n'an baw tamasɛkiw tɛ Mali kɔnɔ min ma orienter min ma se ka place ɲuman sɔrɔ Mali kɔnɔ a bɛɛ lajɛlen poste baw occupé olu yɛrɛ sera k'u sigi ka mun améliorer o condition kɔnɔ minnu yɔrɔ f'i ɲɛna k'a yirila ko baara sabati jamana kan pour que sɛnɛ ni fɛnw ka se ka yiriwa politique ma foyi ɲɛ an ka jamana ye ka nafolo mugu ta dɔrɔn ka tulon k'a la nafolo bɛ se ka jamana jɔ wa i y'a faamuya n'an bɔra yen ɲɔgɔnmɛ bɛ nɔnɔ joli di Mali kɔnɔ san kɔnɔ 471 672 440 litres de lait par an ɲɔgɔnmɛ nɔnɔ irisilen tɛ yen a fromage bɛ Mali kɔnɔ a bɛɛ bɛ yan n'i taara kɔfɛ i b'a bɛɛ lajɛlen sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ o ye mun de ɲa maliyɛnw ye o tun bɛ baara kɛ o tun bɛ se ka adamadenw atténuer ka bɔ n ka degun kɔnɔ merci donc n'i bɔra i bɛ taa misi la misi bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ u bɛ nɔnɔ joli di Mali ma 441 571 837 litres de lait et baw 367 317 849 litres de lait sagaw 278 144 330 litres de lait olu faralen ɲɔgɔn kan san kɔnɔ le Mali fait un cumul de 1 milliard 578 706 426 litres de lait politique yan kuma maliyɛnw ye tuguni yan donc Isa nin bɛɛ la foyi ma sigi sen kan pour que nin ka ɲa ni nin kɛra dɔrɔn Mali ɲana statistique de ye diɲɛ ye jamana bɛ jɔ ni statistique u tɛ nin dɔn mais Mali politicien tɛ yen diɲɛ na bâtiment mais est-ce que u t'a dɔn u t'a dɔn i bɛ se k'a fɔ o ma fɛn k'a domaine na mais est-ce que u b'a dɔn u t'a dɔn parce que ni ministère sigi kun ye mun ye n k'u t'a dɔn kasi n bɛna f'i ɲɛna mun na u t'a dɔn but
bâtiment joli bɛ état bolo diɲɛ kɔnɔ n'o lankolon don o b'o da dɔn so lankolon bɛ état bolo min bɛ gouvernement bolo n'a bɛ se ka feere o b'o da dɔn o joli feerela yan dugukolo joli b'an bolo yan k'o kan ka morcelé commune o b'o da dɔn parce que baara tɛ créé foyi tɛ kɛ u yɛrɛ poche da ye ninnu sigilen b'u yɛrɛ yakubuyali de kama donc o ye k'a minɛ k'a dun ye k'a minɛ k'a dun u b'o dɔrɔn de da la jamana yɛrɛ bɛ nafolo joli di politiciens ma san kɔnɔ u tɛ bɔ ko fɔ maliyɛnw ye Kasim nin politiciens kan ka sigi de k'u kalan politique la u t'a dɔn u tɛ jamana mara dɔn ayi est ce que u m'u se kɛ ayi u ma se foyi kɛ i y'i se kɛ fɛn dɔ ye ni nɔ yera ko la nɔ yera mun de la ne ko ka Mali armée kɛ batɛmɛsira jɔn de don a démocratie fɔlɔfɔlɔ ko une armée forte est une menace pour la démocratie Modibo Keïta ko en 1962 ko n ye nansaraw gɛn k'u ma taa minnu nan da fɛ ko mais ko Mali denw bɛna kɛ sababu ye k'u ladon don dɔ u bɛna jamana ci jɔn nana ni Français ye Modibo ka kuma de jɔra Modibo tɛ visionnaire un savant jɔn donna n'a ye mais maa minnu donna n'a a ye ko armée tɛ dɔ Kidali u sera ka mun fɔ minnu nana an fɛ yan u y'an ka mɔgɔw cɛ ka taa armée bila échec la ye Kidali ka Mali bɛɛ minɛ k'a ban olu bɛ kuma la bi jamana tiɲɛ bɛ min dɔ yɛrɛ ka témoignage b'an bolo k'a daminɛ kɔ na fɔ ani fils u la jɔra cogo min na a y'a fɔ ko mɔgɔ kelen tɛ min bɛ se ka fɔ tubabu la k'i ye kɛlɛ kɛ duguma olu de y'a kɛ o bɔn Mali politicien sera ka mun fɔ premier ministre min yɛrɛ taara ka taa Mali yɛrɛ don nin na le 17 mai 2018 i y'a faamuya o nana ka na dɛsɛ ka na segin a ko Gawo ko désormais le Mali est en guerre a donni bi cɛ Mali bɔra guerre kɔnɔ wa Kasim ko Mali politicien kan ka sara programme wɛrɛ de b'u bolo u bɛ ka baara kɛ diɲɛ de n'i ye diɲɛ ka nafolo minɛ baara kɛ diɲɛ ye Mali t'u nafa bi u mɔgɔ tɛ Mali la mɔgɔ tɛ maliyɛnw na transition bɛ taa ni sira min ye o de kosɔn transition b'u ni tiɲɛ cɛ an b'u dɛmɛ ni dalilu de ye Mali politiciens kan o de kosɔn an k'u ma la dissolution pure et simple de tous ces partis politiques Mali mɔgɔ bɛ parti saba dɔrɔn de la n'a y'a sɔrɔ c'est des démocrates. Mais est-ce que dialogue bɛ mɔgɔw bɛ k'o laɲini min kɛ est ce que o bɛna se ka kɛ. mais pourquoi pas fɛn kelen dɔrɔn dialogue saba. o tuma anw ka parti ninnu bɛ kɛ anw. non ninnu bɛɛ bɛ kalifa de. ninnu bɛ kalifa bolo de kan. parti b'anw bɛɛ bolo. bon aw bɛ fara dɔ wɛrɛ kan. mais o tɛ baasi ye o. aw bɛ fara jɔnni kan. bon kuntilenna ko tɛ yan. kuntilenna t'aw la dɛ. n'i ma fara ne kɔrɔ. kuntilenna t'aw na ko anw ta ye poche ko de ye. mais ni élection sera ko bɛ fara. mɔgɔ ka poche ka surun ɲɔgɔn na. voilà n'i bɛ min kɛ. ayi élection ta o tɛ ala kama ye dɛ. n k'o ye jɔyɔrɔ ɲinini de ye. voilà. o kɔni non. sinɛ ka jateminɛ. ne ka position ka ɲi an tɛ nin ye tan sisan. awɔ. nin waati na. awɔ. Asimi k'a fɔ dɔrɔn ko élection ye octobre nata ye. ou bien décembre nata ko ye élection ye. k'an k'an labɛn. i ɲɛ bɛ regroupement fɛn fɛn la a bɛɛ bɛ ci u bɛ mun ɲinini daminɛ fɔlɔ jɔn de bɛ se ka gagner. bɛɛ bɛ taa fara o kan. tɛ lajɛ dɛ. ayi. kuntilenna tɛ lajɛ. voilà. tagabolo tɛ lajɛ. jɔn bɛ se ka gagner. chance bɛ jɔn na. an b'an ka partis lɛsɛ ka bɛn o ma. voilà. n'o tigi sigira député ya ni maire yaw sa. an bɛ sɔrɔ k'o walanda ni ɲɔgɔn cɛ. voilà. ka tila ka na balo siman da i tɛgɛ kɔnɔ. voilà. ninnu partis san kɔnɔ parti tɛ campagne tɛ ban Mali kɔnɔ. mais est ce que kuntilenna bɛ se ka kɛ anw ka parti politique la est ce que tiɲɛ yɛrɛ la kuntilenna bɛ se ka kɛ parce que ne bɛ min faamu. hali parti minnu yɛrɛ b'a fɔ sisan ne ye fɛn dɔ ye yan an ka jamana kɔnɔ a ye ne siran don dɔ la quoi ne ko Isa ma n ko depuis ala k'e da e bɛ politique sira min fɛ ne ni e tɛ ɲɔgɔn sɔrɔ diɲɛ fan si fɛ mais élection nana se ne ni e ka tɔn o bolofara min bɛ Segu olu ko non ko anw de ye balimama ni sinjima ye ko parti tɛ foyi décider k'anw b'o kɛ o bɛ se ka ɲɛ cogo di. n ko de b'a yir'i la k'a fɔ ko ɲɛtaa tɛ Mali parti bolo ɲɛtaa t'u bolo u tɛ politique dɔn. ko e ka kuntilenna ka ɲi e bɛ se ka baara kɛ n'o ye i ye tɔn de ye i dalen don o la i bɛ wuli k'i jɔ i kolola ka fanga de ɲini wa ou bien e b'a fɔ de ko komi anw de ye nin ye yan Segu an de bɛnna nin na aw dun mana na assemblée kɔnɔ e bɛ t'i dan na ale bɛ taa dan na o bɛn bɛ min. bɛn tɛ yen wa ko e ka place dɔrɔn de sɔrɔ. place dɔrɔn don sinon u bɛ san bɛɛ ban ɲɔgɔn juguya ni ɲɔgɔn kɛlɛ la. i y'a fɔ to ni élection sɔrɔ u bɛna fara ɲɔgɔn kan n'u ye place sɔrɔ u mana taa assemblée u bɛ tila ka fara ɲɔgɔn kan donc o de b'a yir'i la k'a fɔ ko maliyɛn ka hɛrɛ tɛ Mali politique bolo a t'a sira bolo a t'a foyi ka nafolo dogo an na n'u nana k'an sara an k'an ka daw fɔra e ma ye maliyɛn ta ka da fɔra an bilen yan fo campagne wagati. donc mais o tɛ se ka bila o o tɛ se ka bila o munna i b'o dɔn wa. an kan k'o k'an yɛrɛ kama. ayi i b'a dɔn. ne ye denmisɛnnin dɔw ye Balabugu an ka kin na bi u bɛ ka fossé bɔ parce que u siran ko samiyaji bɛ sɔn ka caya fɔlɔ min bɛ na u siran n'u ye fana u bɛ taa ekɔliso la u bɛ taa mɔgɔw sensibiliser u bɛ ɲɔgɔn fura u bɛ fɛnw kɛ mais n'anw yɛrɛ ma sɔn olu ma
ça n'a y'a bɛɛ to politique mɔgɔw ma o fana tɛ se ka kɛ sira ye quoi fo ka an yɛrɛ ka sɔn an yɛrɛ jalaki k'a dɔn k'a fɔ tiɲɛ na an filila mais an man ka to o taabolo la quoi. Kasimi i b'o yɔrɔ in dɔn wa e b'a dɔn min wa n ko anw dugumɔgɔ ye suraka bitigi kɔnɔ minɛnw de anw de sardine ni boîte ni coca cola minɛnw ni mayonnaise ni fɛnw ye an bɛ ɲɔgɔn fara ɲɔgɔn kan ka nin kɛ sisan ayi n bɛ ka ɲɛ de f'i ye koyi kasi n bɛ ka ɲɛ de f'i ye koyi ni parti ni élection sera sisan u bɛ se nin denmisɛnninw de ma a ninnu labɛnnen u bɛ ka baara k'u ka yɔrɔ la olu de bɛna ta ka fara u kan tuguni ɲɛ t'a b'a la wa. donc u b'u kalama depuis sisan. u b'u kalama depuis sisan minnu solen don n'u bɛ ka nin baara kɛ u farala ɲɔgɔn kan o mɔgɔ bɛ nin de la ninnu mɔgɔ b'an farala ɲɔgɔn kan sira ɲuman kan n'a nana don min na u bɛ tila ka na don an cɛla i b'a ye an bɛɛ bɛ taa maa kelen fɛ ka sɔrɔ an t'a kalama donc an bɛ ten de bon pour que k'o ba jamana kɔnɔ e b'a dɔn min b'o kɛ yan parti ka orienté dɔrɔn ka kɛ 3 ye plus parti ka ca hadamaden si ta t'i yɛrɛ ye mais n'a kɛra groupe 3 ye taa fan kelen bɛ yen a b'a to fɔlɔ population bɛ fara ɲɔgɔn kan. États-Unis yɛrɛ parti dɔ bɛ yen o tɔgɔ tɛ fɔ yɛrɛ. merci mais anw fɛ yan parti. u kɔni b'u fasa ja kaki. voilà. nga o kɛtɔ ka ɲɛ sɔrɔ démocrates ni républicains kɔrɔ. voilà. ko bɛ ban olu de bolo dɛ. voilà bon donc n'i ye nin ye dɔrɔn. entreprise baw ni fɛn baw ni journaux ni médias ni fɛn o tilannen don olu de ni ɲɔgɔn cɛ. o dɔnnen don fana. bon jamana kan ka kɛ ten de. n'e ko n ko a bɛ dɔn k'a fɔ k'e ye républicain ye. voilà. ni nin ko nka a fɔ ko ko non nin ye démocrate ka mɔgɔ ye. voilà. o dɔnnen don olu fɛ yen. bon jamana kan ka kɛ ten de plus n'o kɛra hadamadenw bɛ orienté mɔgɔ bɛ fara ɲɔgɔn kan. donc an ka farafarali nafa foyi t'a la. n'an farafarala dɔrɔn an bɛ kɛ n ko diɲɛ mɔgɔ bɛ nin de la farafarali de la wa diɲɛ b'a dɔn fana mali kɔnɔ nasɔrɔ ma diɲɛ jamana si minɛ afiriki kɔnɔ diɲɛ min gɛlɛyala ka mali bɔ dugu dɔgɔ minɛ fɛnkɛ jamana dɔw minɛ n'a tile 1 semaine 2 semaines. samori kelen nasara kɛlɛ san 20 fiiri ninnu y'u kɛlɛ plus de 20 ans n ko tubabu ye san 77 de kɛ anw da la yan u ma se k'anw minɛ o bon u yɛrɛ y'a ye k'a fɔ ko ninnu tɛ se ka minɛ i b'a dɔn wa barasage min bɛ yan mɔgɔw donnen bɛ ɲɔgɔn na ninnu tɛ se o kumana a bɛ se ka cogo di a y'u fara cogo di e m'an ka démocratie ni diɲɛ si ta tɛ kelen ye pluralisme total a ka kere n'a kere adamadenw ta fantanna intégral ani tɛ diɲɛ jamana si ka diɲɛ kɔnɔ o kumana anw de bɛ fara ɲɔgɔn kan dilan o bɛ kɛ cogo di maliyɛn ka jɛn n'a ye k'a fɔ nin démocrates ɲɛna u ka t'u yan'u ka girin élection kama tant que u mana ni parti ba saba il y aura pas d'élection au Mali. wa transition tɛ ban. o ma suspension in tɛ wuli wa. ayi mais ni suspension ne ko mɔgɔ dɔ bɛ k'a kɛ diminako de ni suspension maliyɛn jumɛn bɛ yen ni parti ye min kɛ maliyɛn na k'a dogora mɔgɔ min na Kasimi ko bɛɛ dan ye jamana ye sa k'i sigi i faso ka minɛ i la n bɛna cɛba dɔ f'i ye Kasimi le 1er mai 1898 Babemba ye mugu don gɛlɛ la k'a yɛrɛ de faga mun kosɔn k'a faso tɛ minɛ a ɲɛnama ɲɛna ale bɛ sa de. malo ye mais mali politicien ko malo de ka d'u ye ni saya ye o ye mun jamana ye mais ni façon minɛ n'i la e ma se ka kuma mali a bɛ tɛmɛ o kan e kan ka sa kɛnɛ min kan est-ce que u ta y'o ye wilahi u ta y'o ye est-ce que dɛsɛ tɛ parce que fɛɛrɛ mun tigɛlen don a ka bon u ma koyi ayi fɛɛrɛ min tigɛlen don a man bon u ma dɛ u donna fɛɛrɛ in kɔnɔ de u b'a dɔn de mais u bilala maa min nɔ na o est-ce que o y'u bɛɛ ye u bɛɛ a bɛɛ a parti politique maa dɔ tɛ o ma san 26 kɛ fanga la maa kelen san 26 i ye folisim bɛɛ kɛ i ye alifa ta kɛ i ye beka i ye atete ta kɛ k'i sigi tuguni ka fɛn wɛrɛ ma kɔnɔ olu yɛrɛ bɛɛ k'olu bɛ tila ka fanga ɲini o ye mun jamana ye san 26 e ma min ɲɛ o kɔnɔ e kelen bɛna ka mun de ɲɛ i kelen bon a parti ninnu bɛɛ lajɛ a bɛɛ bɛ nin canevas kelen de kɔnɔ ninnu ye min ye an k'an sigi ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye mali bɛ jɔ an bɛɛ lajɛlen de u kan k'a faamu mali bɛ système min kɔnɔ mali politique kuma tɛ et puis sa i b'a dɔn ko min bɛ yen bi oui parti ninnu suspendé u yɛrɛ siranna ala ko tiɲɛ mais siran juguman yɔrɔ ye min i b'a dɔn mɔgɔninfin o mɔgɔninfin bɛ jɛkulu o jɛkulu sigi i b'i sinsin mɔgɔ dɔw de kan mais olu u ka ne kɔni b'o fɔ a dɔw ɲɛna bi u bɛ sɔn ka wuli k'a jɔ k'a sɔrɔ parti ninnu kɔnɔna mɔgɔ t'u la tuguni parce que dusukasi min bɛ tɔn yɛrɛ kɔnɔna mɔgɔ minnu yɛrɛ tun b'u ka fɛnw don a la ni n'a caman ye baro kɛ u b'a fɔ k'olu yɛrɛ b'a ɲini Asimi ka élection date fɔ hali n'a ye candidat ye o t'olu tɔɔrɔ tuguni olu yɛrɛ bɛ fɛ ka bɔ nin ko in yɛrɛ de kɔnɔ quoi c'est-à-dire k'a fɔ ko nin phase in banna olu taara ka bɔ yen parce que olu tɛ se ka na u ɲɛ jɔ maliyɛnw ɲɛna tuguni k'u bɛ taa f'u ɲɛna k'u ka élection k'u ka kala ta o caman o cadre caman bɛ yen bi wa u bɛ parti belebelebaw de kɔnɔ yan. Kasimi bɛna min f'i ye o la i b'a dɔn ko diɲɛ mɔgɔ tɛ élection na diɲɛ mɔgɔ bɛ mun na foyi diɲɛ mɔgɔ foyi tɛ élection na cogo di ta merci mais
bi ngo abega vodo kuna election ga sa ko mo be na partenaire on fo ngo ngalondo mena dalu dima kasim ni nye mo be election na ibe ka tara campagne mina nga élu la démocratiquement nye be ma approuvé est-ce que nous élection de la organiser 2013 bandi kana ka jamana mina la nye kisi ko fla ko ka malitla de dalu de be kana kan kuma nga so ma mene na ya soro ku ku mo be nye na ku mo be démocratie la olu de a imposer mo min ka élu démocratiquement bandi kana ka jamana mina la aw yera ka sigi ko nye na kan ko jamana tla élection ku yemu kasim uta to anga élection ka nyere anga na ke nye élection be ke nye de koy nye mo fuitana boy ube ka mi fi constitution go nye mo fuite constitution na ngalono mali furada ma be mali constitution jumengo no jeno ko mali ka ngatla ibuka ka fanga min na mo dungo ko gatla constitution barka jumera ay muira nye ko kulu ka sharia de ba ontanye bo pour que anga sharia ka bla nye fo malenga fara nyonga ni mais John de bise kata yi jo pio nyangi cheni ni ma nyina kibe kuretla o mane ito toy ayi me jo muna falo ka wuli ka o ngonu ko be ka me dugore ko kana kuma oba muna marafa ba bulu da marafa ta bulu dorango yi parce que anaka peuple de nyoko fe kasimu jamana o jamana na farla nyoko ka billahi be téléphone portable ba le demuso kele ne bulu ododo wa na ngulo model yiri gu kumetike wa yeni mati boro kada kabaroke atekuila ere non bo die ninde o die ninde mais yen basikile ye yiri wale no voilà démocratie ko kuma re te fulu fe yere ngo démocratie te tieye kasima jamana do fona démocratie jamana mjode e ka jamana misal do la ko ndo démocratie voilà bo jamana jamana jore jana sura fanga de ajo France fierté mbala nyana de gol ka fanga de ajo et puis c'était un pushis o de nana kana fanga de la coup d'état de ke kana fanga sigi ka on mine ka fanga armée la ben ka France dasoko ka so ka di politiciens mo ka jamana de la au intérêt fait mais pourquoi entendre en armée ka jamana kanga kana ni parce que politiciens perle de calendrier woro de bubulo ni chite homme politique kasim ala ka campagne de ni ana ni fait sigi nyogole te campagne politique to ayi ati a chesite ki bi sigi ki bina comment on fait politique là ne ma yewo e bina ke to ene ni mindi man ni sur plateau ka ni yi sa yebe politique mana yemu nya kasim to ya anga sanu memi na sanu ko tunu no na kasim yemi fo ba don sambi savan savangolo ko mali be 66 tonnes d'or de bossa ngono o mafia kasim mina balaw di ma sisa sanu boro kele ne bodi wa mu sanu boro tandur de bodi tandur de ban fa o tandur ta de oya o de ke o bo eko divisé par 66 ban a divisé par 15 e ba do bindia 4 tonnes 500 par entreprise par compagnie minière. Merci par compagnie minière tiens bemi soit à diviser dans cette machine ta 66 divisé par 15 ça te donne 4 tonnes 5 anga que 5 tonnes re o tiens ya mini industriel ka 5 tonnes par an non c'est ça hein dota ka chan dota abo onde voyale kala chogo do be lutika sanumbo ou bien sanu me ka bo tika fanyi mais ma fanyo mali sanu machite mali kono ka se ka fukoni sanu hake bora mali kono or pa yoro côté ko avion bubulo ko be wule shuni tle bote kilenya flana mali or pa ka fsani mali mini industriel parce que or pa la mali be 80 tonnes de perdu sans sa mi ma milke o doneno industriel be munya mali politique sera ka réguler mali sanu boro be politicien tay homme d'affaires commerçant tien be mi politique mo kele sanu bola e mun jamana jolay homme d'affaires que les politiciens et moun jamana jolay tu viens pour tes affaires mais tu ne viens pas pour le pays affaire be pays nya wudu fe merci bon donc nous n'y tiode mbi nga ni tra mali commerce la bi jonde commerce financier c'est pas la politique mali transporteur joint c'est pas les hommes politiques c'est pas les commerçants c'est pas les hommes d'affaires mali sénégal jombo bi des paysans de dimanche ou mata sénégal beteke sénégal boss kolongono ka foro minula nu ma fo ji charage la de imase ka noko sara de imangoro sara de ou ya be minu de sénégal wi e may we mali libéraliser ka sénégal bu bok fa malu bok na ko politique be munya malien yi ni politique mena argument jumedi di malien matuguni en dehors on yebe minabi hali kadan
100 ans Mali sen ma se ka so Kidal o kuma sulu ko drama armée nana Mali sen su Kidal Mali be mun ɲini tugun n'a y'a sɔrɔ an ta ye fasoko ye mun n'an tɛ jamana in sɔgɔ bi ka sécuriser ka kɛlɛkɛ minɛn don jamana in kɔnɔ armée ka puissance sɔrɔ wa armée ka cadre ka se ka bila fɛnw na k'u wasa don jamana na politique ka orienté ka ɲa parti ba saba dɔrɔn de bɛ Mali kɔnɔ ninnu bɛɛ ka ci Asimu an bɛ ka min fɔ Assisi ni fɛn ninnu olu ye kuma dilanw de ye la 4e république seulement va a bɛ nin bɛɛ rejeter an tɛ 4e république de la o bɛ décret bɔ dɔrɔn k'a fɔ la gestion du pays n'intéresse pas la 4e république kelen anw ka dugukolo fɛn fɛn hɛrɛ o hɛrɛ b'a kɔnɔ c'est la 4e république qui peut nationaliser 4e république sigira sɔrɔ de kama o yiriwali kama ni sɛnɛkɛfɛn pétrole ni gaz ni fɛnw bɛ hadamadenw bolo a bɛna mun de kɛ a bɛna jamana jɔ cogo di o kumana il va procéder à la nationalisation 3e république ye fɛn fɛn di an t'a si reconnu nous voulons une république maintenant a b'an ka fɛn bɛɛ nationaliser 4e république ye tiɲɛ ye o ninnu ye tiɲɛkisɛw de ye mais an bɛ taa munumunu salo kɛ ɲɔgɔn dalafɛn dɔw la minnu jate bɛ jɛɲɛ tile nin waati laban in na an bɛ se k'a fɔ nin kalo laban ninnu yɛrɛ la an ɲɛ b'a la k'a fɔ a ko ɲagalen don politiciens kununa u bɛ ka wuli ka jɔ kɛ mankan bɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ n'i bɔra Bamakɔ yɛrɛ kɔnɔ i b'a fɔ ko Ala ni ce k'i ka téléphone faga ka taa burusi kɔnɔ ka taa i ni lafiya kana ale ɲininkali kɛ ko mun bɛ yen mais n'i bɛ yan i b'a fɔ ko sini tɛ se voilà mun nana n'o ye min nana n'o ye parce que politicien kelen bɛ ka Mali kɛ Bamakɔ de a bɛɛ lajɛlen bɛ yan de bon o bɛ nin bɛɛ lajɛlen na a maa kelen tɛ ko min bɛ bɔ kɔfɛ dɛ a bɛɛ dogolen bɛ yan de n'a sɔrɔ cɛw don u ka to ka région kɔnɔ kɛ aw ko armée tɛ baara la a ye taa région kɔnɔ mais bunna aw bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Bamakɔ yan parce que Bamakɔ de sécurisé len don Bamakɔ de ye fɛɛrɛ kɛnɛ parce que n'an farala ɲɔgɔn kan yan n'an kumana diɲɛ b'a an mankan mɛn diɲɛ bɛ fɛn min nɔfɛ an b'o yira diɲɛ na diɲɛ sen tɛ bɔ an ka ko la o dɔrɔn don dialogue sisan e yɛrɛ bolo a bɛna wolo mun na parce que an bɛ ka kuma minnu mɛn tiɲɛ don dialogue an yɛrɛ kun caman bolo a sigikun tun ye bɛn ni kelenya sinsinli ye mais kuma wɛrɛw taara bɔ a kɔnɔ président ka kɛ candidat ye transition ka nin kɛ bon olu nun fɛn ninnu est ce que o kɛnɛw kun don wa bon o dialogue kɔnɔ o bɛɛ lajɛlen ye kɛnɛw ye o n'a ko an ka jɛ ka sigi jama hakilina de bɛ taa o maa minnu taara maliyɛnw de don e yɛrɛ ye misali di ye i m'a fɔ ko parti cadre caman bɛ yen bi k'olu bɛɛ lajɛlen ka bɔ nin wagati kɔnɔ olu ko hali ni Asimi bɛ ka kɛnɛ ko t'olu tɔɔrɔ n'o taara fɔ nin kɛnɛ kan an b'a fɔ tare kuma de ɲɛna maliyɛnw taar'u ka kɛnɛ de kan parce que nin sɛbɛn mana bɔ diɲɛ bɛ na nin de minɛ k'a fɔ ko maliyɛnw jɛra ka kuma o kumana mais dɔw fana ko a bɛ yira ko maliyɛnw ma jɛ ka kuma dɛ ko parce que ko bɛɛ ma taa kɛnɛ kan k'olu politique mɔgɔw ma taa olu m'u ka yamaruya di a la mɔgɔ caman bɛ ka bɔ k'a kuma fɔ u bɛ k'o fɔ kɛ o de kosɔn k'an ka yirila kan ko nin parti politique bɛɛ kan ka suspendre ka bɔ jamana kɔnɔ ni fɛn bɛ jamana la fɔlɔ jamana kanu de don jamana défendre de don jamana bɛ yiriwa. e bolo a kɛra cogo cogo u kun kan ka taa. u kun kan ka taa kɛ mais e ma ye kɛnɛ min kan est ce que e kan ka kuma ye lajɛ jumɛn kɛra ka ninnu wele k'u ka ye parce que olu kelen bɛ k'u yɛrɛ kɛ min i b'a dɔn wa ko Mali tɛ taa an kɔ o tɛ tiɲɛ ye dɛ ayi Mali bɛ taa ninnu kɔ bien parti kuraw bɛ créer ka nin bɛɛ parti joli fɛn na yan parti kuraw bɛ créer ka nin bɛɛ bila cadre kura maliyɛn bɛ yen koyi Kasimi bilahi maliyɛn bɛ min tɛ ninnu ye politicien bɛ min tɛ ninnu ye f'u k'a bila u kunna k'a fɔ de ko Mali bɛ phase de transitoire de kɔnɔna na maliyɛn minnu bɛ yen bi ni faso kanu b'u la a bɛɛ lajɛlen welelen bɛ faso jɔli kɛnɛ kan bɛɛ k'i kama bɔ faso in bɛ dilan cogo min na faso in bɛ sabati cogo min na. donc e bolo sisan ni dialogue taara wolo sisan k'a fɔ ko fɛn minnu ka lawaleya e bolo olu kan ka kɛ jagoya. o kan ka kɛ jagoya mais n ko ye maliyɛnw de hakilina ye. hali ni bɛɛ ma taa. hali ni Kasimi n ko jamana ko ye min ye n'i welela kɛnɛ kan n'i ma ye n'a taara i b'a kɔnɔ élection joli kɛra yan bɛɛ ma taa voter o Mali 20 millions d'habitants i b'a dɔn maa joli bɛ voter yan maa miliyɔn 8 wa o yɛrɛ la o miliyɔn 8 de sɛbɛnnen don officiellement maa miliyɔn 20 maa miliyɔn 8 de dɔnnen don maa min bɛ voter a tɛ maa miliyɔn 3 bɔ élection laban yɛrɛ tɛmɛna bon e k'o lajɛ mais o bɛ président bali ka jamana mara minnu ko k'u bɛ taa k'u tɛ taa a tɛ k'i kan n'i ma ye fasojɔ kɛnɛ kan a bɛ k'i kɔ la. n'i y'a faamuya sa an bɛ ka démocratie fɛn fɛn kɛ nin ye ta élection ninnu na an ma deli ka 3 millions yɛrɛ sɔrɔ. an ma deli ka sɔrɔ an ma deli ka 3 millions sɔrɔ o ye mun yira population tigɛra politique la. mɔgɔ 7 tɔgɔ sɛbɛnnen don. awɔ mɔgɔ 3 millions yɛrɛ tɛ sɔrɔ o ye mun ye. donc 50% an ma deli k'o yɛrɛ sɔrɔ. ɔ mais bi an bɛ transition min na sisan est ce que Mali ma ca ni 90% ye bɛɛ ko n bɛ nin de fɛ nin yɛrɛ de ye démocratie ye wa Kasimi démocratie forme ka ca ni tan ye koyi. awɔ u bɛ kelen dɔrɔn de fɔ an ye k'an kun ɲɛnamini a bɛɛ ye démocratie wa diɲɛ sɔnnen b'a bɛɛ ma a bɛɛ ye tiɲɛ ye
démocratie pilier fɔlɔ min bɛ ko ka fisa ni démocratie bɛɛ ye a bɛ fɔ de ma ko démocratie directe peuple ko ko ninnu de ka ɲi an bɛ ninnu fɛ o de ye démocratie ye mais diɲɛ ka pétrole t'o la diɲɛ ka sanu t'o la diɲɛ ka gazi t'o la politiciens tɛ baara k'u ye u sago tɛ sɔrɔ o man d'u ye u b'o de kɔn mais u bɛ démocratie min fɔ bi pour que ka jamanaw ci ni bɛɛ bɛ waso ne ye a bɛ fɔ de ma ko la démocratie mixte i bɛ parti la i b'a la i t'a la i b'a la droit b'aw bɛɛ bolo aw ka jamana cagabi donc u b'o de pour n'anw fɛ yan mais o yɛrɛ min bɛ yan n'an bɛ waso ne ye kasi i b'a dɔn ko fana tɛ yan ayi démocratie forme wɛrɛ de bɛ yan awɔ o min b'an fɛ yan o tɛ taa se o ma dɛ n bɛ n'o de f'i ye su in na ça c'est la démocratie représentative o représentation kɔnɔ i b'a sɔrɔ olu kɔnɔ parti bɛ maa dɔ de tɔgɔ la maa kelen ale n'a ka du a n'a ka denbaya olu de bɛ ka fanga ɲini e ka Mali ta k'a lajɛ parti dɔ tɔgɔ fɛn k'i t'a tigi tɔgɔ ye ban est ce que Adama ye maa ta ye han Adama tɛ maa ta ye dɛ Adama ye maa ta ye san 30 kɔnɔ na au moins olu kɔni sera ka mɔgɔ sɔrɔ mɔgɔ min n'olu ye falen par exemple parti tun bɛ sigi sen kan tuma min na n b'a fɔ association n'a yɛlɛmana ka kɛ parti ye Abdramane Baba kɛra président ye Abdramane Baba kɔfɛ Alpha kɛra président ye Alpha kɔfɛ IBK kɛra a ye IBK fana kɔfɛ n hakili la Jɔnkuna fana nana o fana kɔfɛ Mari Manca nana Mari Manca fana kɔfɛ Sani Sami an bɛ yen bon tɔw dɔw dun bɛ yen kabini u sigira don min na an ɲɛ b'u la mɔgɔ kelen de b'u kunna est ce que olu fana ma fisa ni tɔw ye u ma fisa ni tɔw ye munna Adama ye maa kelen de ta ye o jɔnni jɔn ye Adama ci ni maa kelen ta tɛ Alpha kɛ Alpha ta wa est ce que Alpha ka kuma yɛrɛ bɛ lamɛn Adama da kutani hali sini u t'a tɔgɔ de fɔ mais jɔn de ye Adama ci k'a ci cogo di Sumala ka bɔ Adama na a sɔrɔla mun fɛ élection kɛ élection ɲuman jɔn ye conseiller k'a ye candidat ye u votera ye ma kɛ ani Bube cɛ a ma Bube ba ci ka kɛ Adama ka candidat ye jɔn munna u ma voter munna ma kɛ président ye parce que parti fan dɔw wulila ka tugu a tɛ nɔfɛ mun de y'o kɛ parti ɲɛmɔgɔ bɛ yen n'a sɔrɔ ni a prédécesseur bɛ yen k'o ka kuma bɛ a fɛngɛ pour que o bɛ kɛ IBK tun bɛ min IBK gɛn ka bɔ parti kɔnɔ jɔn y'a gɛn u ka tɔndenw kɛ président yɛrɛ m'a fɔ ko IBK ka ɲi mɔgɔ de kɔrɔ k'a man kan ka kɛ candidat ye n'a ta tɛ parti a b'o fɔ ni parti bɛɛ kɛ Kassim ne bɛ fɛ k'a faamu de parce que c'est la démocratie représentative donc e bolo awɔ parti tɛ Mali la min tɛ mɔgɔ ta ye a tɛ yen mais ne tun bolo n ko Adama n k'ale fana ka fisa parce que ayi ni Adama tun ka fisa Adama bɛ tripartisme min kɔnɔ bi a tun soutenait bɛ Mali parti bɛɛ a bɛ fan bɛɛ a bɛ fan bɛɛ a bɛ fan hali hakili tɛ burusi kɔnɔ n'a bɛna i bɛ taa Adama kelen pe de sɔrɔ yen bɔn parti bɛ se ka tiɲɛ cogo di tan est ce que a tiɲɛna dɔ de bɔra u fanga maa minnu bɛ dɔ bɔ fanga la n'a ma tiɲɛ dɔ bɔra u fanga la ni dɔ bɔlen fanga la tiɲɛna de o n'a fɔra ɲɛna ko Adama yɛrɛ bɛ tila ka n'i sigi de mɔgɔ accompagner kama jamana kɔnɔ u tɛ foyi la o kosɔn u bɛ bɛɛ lajɛlen accompagner an bɛ yɔrɔ min na an bɛ n'a sɔrɔ yɔrɔ min na an bɛ taa yen de a bɛɛ mais ni parti tun bɛ bi k'i bɛ se k'i opposer fanga la k'i bɛ na k'i sigira a kama k'a ban Adama bɛ yɔrɔ min na bi CNT kɔnɔ a bɛ min premier plan tɛ Adama bɛ CNT la de n ko n y'o de f'i ɲɛna Kassim parce que déclaration min kɛra 31 mars a kɛra Adama siège de la o bɛ se ka kɛ CNT kɔnɔ cogo di tuguni ale bɛ mankan ci la o fila bɛ taa a bɛ taa kɛ n ko n y'o de f'i ɲɛna o kelen tɛ k'anw kɛ ɲintinw de ye yan n'u bɛ fɛ ka basi fin dɔrɔn u bɛ kɔni fleur de tɔrɔ k'o danw de da la ka mugu k'a kɔnɔ ka sugu a banna a bɛ fin an da kɔnɔ sinon u bɛ k'anw de don fili la nin bɛɛ lajɛlen ye nasɔngɔ ɲinina nin ye naɲininaw de ye ninnu tɛ parti nin ye GIEw de ye groupement d'intérêt économique de don mais est ce que minnu bɛ fɛn na CNT kɔnɔna na est ce que olu yɛrɛ ni tɔn bɛ ba kelen na parce que n'u tun t'a la u kun na se ka au moins tɔn kɔni kun n'a fɔ k'a jɛra u kɔ olu yɛrɛ kun n'a fɔ k'u jɛra tɔn kɔ Kassim su in na e yɛrɛ kɔni bɛ ka raison de di ne ma fan bɛɛ fɛ ayi n bɛ fɛ ka mais nin tɛ raison dɔ tuguni yan k'a jira k'a fɔ ko parti tɛ yan minnu bɛ k'a fɔ kɛnɛ ma k'an tɛ y'a kɛnɛ kan an t'a la u ka mɔgɔ bɛ CNT kɔnɔ bɛ gouvernement na u bɔra mɔgɔ si ma bɔ mɔgɔ si kɔni ma bɔ n'i ko ko mɔgɔ ka bɔ gouvernement i bɛ sa nin ye dɛ i ye mais i bɛ bɔ dɛ parti m'a fɔ wa n'a sɔrɔ ni parti don e ka membre bɛ gouvernement kɔnɔ e ko ko jumɛn u ka membre tɛ yan e ko ko parti ka mun fɔ parti k'a fɔ k'u ka bɔ kɛ parti de tila ka mɔgɔ bɔ gouvernement kɔnɔ yan fɔlɔ bon donc i b'a yira ko parti tɛ yen tɛ se ka mɔgɔ bɔ mɔgɔ de b'a yɛrɛ bɔ kɛ bon de b'a yira ko parti tɛ yen mɔgɔw parti ye mɔgɔw bila ka taa ko k'u bɔra ko olu tɛ bɔ k'olu bɛ to yen k'olu tɛ taa
voilà o de b'a yir'i la k'a fɔ ko parti tɛ yen o de b'a yir'i la ko parti tɛ yen parti ka force min i b'a dɔn wa a y'a ka élément minnu don gouvernement ni assemblée kɔnɔ n'a ma k'a ta ye dɔrɔn olu bɛ suspension kɛ parti tɔgɔ la. mais est ce que ninnu ye ninnu di est ce que minnu bɛ CNT la ADEMA ni fɛnw tɔgɔ la est ce que u y'u bila ka taa. i tɛ se ka taa parti fana tɔgɔ la n'i taara fɛn fɛn min bɛ diɲɛna ADEMA de b'o ADEMA Mamudu de b'o kɔrɔ dɛ i tɛ se ka taa parti engagé papier la diɲɛnatigɛ kɔnɔ k'a ma jɛn n'a ye dɛ a b'a bɛɛ kalama ADEMA b'a bɛɛ kalama mais u y'a ye k'a fɔ de ko ko in ye nasɔngɔ ɲini kuruba in kɔnɔ an sen t'a la. ayiwa maintenant sisan dialogue bɛna na s'a kuncɛyɔrɔ la mɔgɔ caman y'a jira k'a fɔ ko jamana kɔnɔ kuma tɛ CNT mɔgɔw ka prime ko in a ye mankan caman wuli a y'a to mɔgɔw y'a jira k'a fɔ ko premier ministre kɔrɔw yɛrɛ bɛ wari ta président kɔrɔw olu fana somɔgɔw talen don charge la bon mɔgɔ dɔw fana bɛ yen olu ye fɛn dɔw kɛ n t'a dɔn ko wari dɔ bɛ d'olu fana ma jamana fɛ ko nin bɛɛ bɛ sen na a si ma sigi sariya kan dɔw yɛrɛ ka wulikajɔ la bi olu bolo ni dialogue phase nationale bɛ se ka kɛ sababu ye fɛn ka fɔ mɔgɔw ɲɛna prime ni indemnité ko ninnu yɛrɛ la Mali baarakɛda bɛɛ lajɛlen parce que jamana bɛ mun don a ko la a ka ca danga sigi wasadenw ta la bɛn ka kɛ a kan président ta danga sigi a la bɛn ka k'a kan premier ministre institution ɲɛmɔgɔw ni fɛn ninnu a ka bila sariya hukumu kɔnɔna na parce que ne yɛrɛ ye kuma dɔ mɛn bi n yɛrɛ y'a sɛbɛn dɔw ɲini bon n b'a dɔn k'a fɔ ko ni gouvernement kura nana sisan u b'a fɔ ko u bɛ gouvernement former u bɛ ministres former n delila ka taa ɲɔgɔn ye dɔ kan u bɛ papier minnu d'u ma n ye saraw ni fɛnw y'a kɔnɔ a kɛɲɛnen don baaraminɛnw ma n y'olu jateminɛ mais bi n y'a mɛn politique mɔgɔ dɔ da ko ale yɛrɛ premier ministre y'a kɛ ka tɛmɛ ko mais ko wari min bɛ ka di olu yɛrɛ premier ministre kɔrɔw ma ko sariya tɛ. bon ne ja tigɛ parce que ni e yɛrɛ bɛ fɛn ta e yɛrɛ tila k'a fɔ ko sariya tɛ dɔw yɛrɛ fana bɔra k'a fɔ ko ni sariya don k'u k'a jira mɔgɔw la bon wariko kuma in bɛ ka ca est ce que dialogue bɛ se ka solution sɔrɔ a la. mais dialogue sigira nin de kama o parce que ko dɔw bɛ yen. mais ne ma nin mɛn maa si da o. a bɛ fɔ o parce que dialogue in sigira i b'a dɔn Mali tun bɛ enfoncement dɔ de kɔnɔ o de kosɔn ko les militaires là ils sont tellement super intelligents ils veulent toujours défier le Mali a k'a dɔn jamana cira cogo di a tɛ bɔ anw da dɛ an bɛ kɛnɛ sigi a bɛ bɔ n'a ye. u b'o fɛɛrɛw de kɛ maliyɛnw bɛ ka bɔ ko dɔ de kalama ninnu na plus n'a kɛra décision min mana ta bi. a ye CNT kɔni ta ɲini dabali non ni parce que mun na awɔ anw ka assemblée min bɛ sariya yɛrɛ ta a sigi kun ye ko ka sariya ta ale yɛrɛ b'a bolo don warikɔrɔ sariya tɛ min na o ka bon hakili ma dɛ. voilà b'o de b'a jira k'a fɔ ko jamana in bɛ taalen nɛrɛmugu da de fɛ système dɔ de tun bɛ jamana in kɔnɔ a dilanlen bɛ de maa dɔw ye baara kɛ u ma baara kɛ olu ta b'u bolo. u ye ɲɛ sɔrɔ u ma ɲɛ sɔrɔ bɛ kɛ jamana tɛ se ka ɲɛ ni nin réforme essentielle ma kɛ ni nin sigi ka fɔ baw ma kɛ ko yuguyugu bɛ bɔ ni yagayaga ye nin kɛnɛw de kan maliyɛnw mana dɔn k'a ye o kumana o bɛna kɛ cogo di jamana kɔnɔ. ne yɛrɛ bɛ fɛ k'o de faamuya est ce que ni phase nationale in na ni mɔgɔw sɔnna k'a fɔ ko ka indemnité ko ni ko ninnu jateminɛ a kan ka est ce que a bɛ ta ba la. mais a bɛ ta ba la kɛ o kumana an b'an sigi de k'a fɔ ko jamana kɔnɔdenw hami tiɲɛni min bɛ yan. président tɛ fɔ phase tɔ ninnu na o parce que phase tɔ ninnu faranga de bɛna ka taa kɛ ale kan ale awɔ o de kosɔn u bɛ préliminaire kɛ baara bɛ ka na caya donc ni ninnu nana olu bɛ se ka ta tugun merci olu bɛ se ka ta tugun olu ka dɔn fɔlɔ n'o nana bakuturuba min bɛ e faamuya sisan CNT wariko kuma in poyili fɛɛrɛ de don pour que ka mɔgɔw ɲɛ yɛlɛ yan mais fɛɛrɛ de don kɛ fɛɛrɛ de don a dabali tɛ CNT kama koyi assemblée min bɛna na sigi dɛ olu gérance de bɛ nin kɔnɔ don nataw ko de nin ye n'a kɛra ten anw bɛ taa an ka sɛnɛ na dɛ ayi fɛn tɛ sɔrɔ a la mais fɛn tɛ sɔrɔ a la dɛ fɛn tɛ sɔrɔ jamana bɛ cogo min na bi donc ninnu ministres de kan ka taa ka na ye k'a fɔ ko hali an ye aw ta CNT kɔnɔ an ye ninnu kɛ mɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan il est temps maintenant qu'on revient en arrière donc il est temps qu'on revient en arrière comment a ka bɔ peuple da donc anw m'a décidé bilen voilà la décision du peuple an bɛ nin de appliquer o de kosɔn n b'a ye k'a fɔ ko nin denmisɛnninw bɛ ils veulent s'inscrire dans l'histoire du Mali. mɔgɔw ka se ka mɔgɔw yɛrɛ ka bɔ mɔgɔw yɛrɛ a ka bɔ mɔgɔw da président m'a décidé Wage m'a décidé sinon n'a sɔrɔ ni diya don o b'a bɛɛ lajɛlen kɛ o yɛrɛ t'a dɔn ko fɛn min sɛbɛnna n ka papier bɔra olu de fɛ yen mais pourquoi o b'a to mɔgɔw ka bɔ a kalama bi parce qu'ils veulent revenir en arrière ils veulent rattraper les temps passés an tun mɔgɔ b'a la a ko daminɛ anw nana ka na kɛ fɛn ye ɔ komi a kɛra ka bi donc min sigi ka fɔ laban min nana kɛ maliyɛnw ka bɔ tiɲɛw kalama. mais est ce que an tun tɛ danger la parce que n'a fɔra ko mɔgɔw ye nin baaraba in kɛ c'est vrai fɛn dɔ kɔni bɛ ne kɔni yɛrɛ o tɛ ne hakilina ye
n t'a fɔ a wari caya n'a dɔgɔya dɛ mais jɔyɔrɔ dɔ bɛ yen ni musaka dɔ tɛ d'i ma o cɛ man ɲi ne bolo ne ka faamuya cogo tout à fait c'est à dire k'a fɔ ko kana ten k'a ka di n bɛna kɛ fu la o tɛ ko ayi o man ɲi o man ɲi mais k'a mɛn jamana kɔnɔ ko mɔgɔw bɛ yen olu yɛrɛ ye jamana baarabaw kɛ ko fɛn dɔ bɛ ka di olu ma k'o tɛ sariya ye bon ko bɛnkan de don par exemple dɔw yɛrɛ bɔra ni kuma dɔ ye kunun ko 1,200,000 min bɛ di journaliste ma san o san n'a tigɛra depuis transition nana k'o tɛ sariya ye ko wari min bɛ di parti politique ma n'a fɔ k'u kana ni sɛbɛn ye ko conférence nationale bann'a ma ko mais ko parti ye mankan kɛ Alpha n'ale ka a dir'u ma ko wari dɔ bɛ bɔ ko ka di ko ka se ka n t'a dɔn artistes ni fɛnw dɛmɛ o fana kan ka kɛ 1,200,000 ou 1,300,000 ye ko nin fɛn fɛn b'an ka jamana kɔnɔ ko nin si tɛ loi de finance ni fɛn o bɛ se ka faamuya cogo di mais a bɛ se ka faamu parce que n'i y'o de f'i ɲɛna n ko olu wari bɛ bɔ min k'a sɔrɔ olu ma taa sariya fɛ mais a bɛ bɔ min Kassim est ce que Mali bɛ wari dilan an tɛ wari dilan dɛ a bɛ bɔ min an ka wari bɛ bɔ faransi a ma ban n ko wari bɛ na nin kan de kan olu nana ka na wari dilan cogo de di an ma ka juru don an na a kan ka du nin siraw de fɛ o de kosɔn Mali wari t'an minɛ a t'an nafa u yɛrɛ de ye nin système sigi wari kan ka tila minnu fɛ a bɛ na nin de fɛ a tɛ don foyi la parce que u da ko tɛ minnu bɛ wari d'a ma olu da ko tɛ k'u ka nafolo foyi tɛ n'an fɛ diɲɛ kɔnɔ développement kama a y'aw yɛrɛ de dilan structure de bɛ créer siraw de bɛ di minnu tɛ sariya kɔnɔ wari bɛ di olu de ma o tuma politiciens b'a tɔ kɛ dulokiba ŋara san ni mobiliba ɲuman san ye so ɲumanba jɔ groupe sigi u ka so daw la ye donc n'o kɛra ka ban jamana bɛ to fɛn na juru b'an kan na est ce que nin tɛ danger ye mais danger de don ka di mɔgɔw ma sariya t'a la mais danger de don n ka dilanla kama de e ma banque mondiale b'an suit san o san dɔrɔn u b'a dɔn a bɛ ban tuma min na o parce que nin wari ninnu bɛ taa u b'a dɔn minnu tigɛra nin kan ka taa nin département nin kan ka taa nin fɛ nin kan ka taa nin fɛ olu sigilen bɛ k'o kɔnɔ nin wari bɛ taa donc nin marché nin kɔnɔ wari nin kɔni n'a taara parce que a bɛɛ dɔnnen bɛ bɛɛ fɛ a bɛ taa il viendra avec des contrôles. a yɛrɛ b'a to min ɲininka o la parce que banque mondiale wari ko in kuma fana cayara ko an ko souveraineté k'an taara wari minɛ banque mondiale la o kuma fana bɛ sen na e ka faamuya ye jumɛn ye ne ka faamuya ye min ye o la ne b'o bila minɛn kelen de kɔnɔ Kassim fo mɔgɔw ka faamu fɛn dɔ de bɛ Mali kɔnɔ yan o ye tiɲɛw ye an k'olu dɔn n'i ye présidence ta bi i b'a ye erreur tɛ n'i ye défense ta i b'a ye erreur tɛ n'i ye sécurité ta i b'a ye erreur tɛ n'i ye fɛnkɛ ta ministre de la réconciliation i b'a ye o b'a ka baara kan n'i taara administration territoriale la i b'a sɔrɔ o b'a ka baara kan branche o branche ta bɛ militaire bolo diɲɛ c'est caduc c'est carré tiɲɛli fɛn bɛ Mali kɔnɔ c'est au niveau gouvernemental o tiɲɛli fana c'est soutenu par les hommes politiques il y a des ministres américains il y a des ministres français il y a des ministres européens olu tɛ fɛ Amérique tɔgɔ ka bɔ Mali ko la olu bɛ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ ka taa a région bɛ ka fiɲɛ sɔrɔ ko la dɛ a ye nin kɛ tan dɛ a ye nin labila dɛ an kana nin ka nin don aw tɔgɔ la jamana kɔnɔ a tɔgɔ kana bɔ a la jamana bɛ taa cogo di Kassim ninnu ye tiɲɛw dɔw de ye il y a des ministres pro-américains qui luttent pour l'Amérique alors Kassim bɛ k'a fɔ k'an k'an sen bɔ diɲɛ sen na mais n'i tora ta ka na di i ma i bɛna mun de fɔ ka taa diɲɛ fɛ ka taa fɛn ɲini tɔgɔ la ka na n'a ye mais u k'a minɛkun ka dɔn parce que Kassim juru don dɛ wa juru o juru diɲɛ kɔnɔ n'a donna na on le paye avec intérêt kelen juru o juru n'a donna na a bɛ taa olu ka juru di sira de fana fɛ a tɛ kɛ anw yɛrɛ ta ye a bɛ ko o de ye donc ni dun y'o ta k'a lajɛ i bɛna ye ko balaw dɔ b'o kɔfɛ balaw min b'a to ko jamana tɛ développer diɲɛ kɔnɔ o ye jumɛn o ye jumɛn i b'a dɔn wa ça c'est l'évasion fiscale o ye jumɛn ni banque mondiale ye wari d'an ma FMI mana wari di n'an y'a minɛ FMI ka représentant wajibi jamana bɛ u orienter entreprise bɛ na sɔrɔ bɛ d'olu fana ma wari kɔnɔ dɛ Mali ka appel d'offre baw u sen b'olu la an ka licence mana bɔ u ta jate b'a la n'u ye baara kɛ an fɛ yan u bɛ taa Assimi y'o loi voté sisan an kun y'a fɔ maliyɛnw ye o m'a mɛn mais Assimi y'o loi abrogé sisan k'a jira k'a fɔ ko les entreprises étrangères ne payent pas d'impôt au Mali depuis 1972 ka n'a bila bi la bon u tɛ min sara dɛ a bɛ fɔ de ma ko évasion fiscale n'i y'o ta kalo o kalo n bɛ kalo kelen dɔrɔn de an ye san 33 k'o kɔnɔ ça fait 1018 milliards 966 millions et quelques san kalo kelen wari y'o ye n'i y'o tila maliyɛn 20 millions ni ɲɔgɔn cɛ tous les Maliens sont volés par la Banque mondiale, l'FMI, les organismes de Bretton Woods à 50 millions 932 800 francs CFA. Qu'est-ce que tu as mis? Bon, on a dit k'a minɛ u b'a minɛ min na o de ka fɔ an ye parce que bi ne kan k'a fɔ transition k'a fɔ peuple malien ko merci
c'est min b'u ye bi peuple jɔr'u jigi kɔrɔ peuple ma pressé malien ko bi ko hali n'an bɛ sa la nɔgɔ la diɲɛ na an b'aw kɔ o kɔnɔ ni fɛn fɛn min ka kɛ ni peuple ka hakilina ye a ka minɛ ni peuple ka faamuya ye n'a bɛ na fana a ka minɛ conséquence tɛ min kɔfɛ wa n'u bɛ nin fana na f'u k'a dɔn k'a fɔ ko balawu dɔ b'a kɔfɛ o tɛ dɔwɛrɛ ye o bi bi in na jɔn de y'i ban Mali kelen ka avion san wagati n'an bɛ gɛlɛya kɔnɔ kɔfɛ an ka nafolo la k'a tɛ na yan c'était pas la Banque mondiale c'était pas les États-Unis olu m'an to gɛlɛya kɔnɔ anw ka ɲɛmɔgɔw nana bi ka Mali b'o kɔnɔ jɔn de ɲɛna Mali ma ka kɛlɛkɛminɛnw ɲam da anw ma ka sɔrɔ ninnu tɛ yen c'est pas la Russie an ye minɛn minnu sɔrɔ n'an tun tora Banque mondiale bolo kan fo ka diɲɛ wuli an t'a sɔrɔ est-ce que an bɛna se ka wari créer ka ninnu ka juruba ninnu to an na bon an bɛ wari créer ne kɔni y'a kɛ min nin tɛ wari créer bali o nin tɛ se ka foyi bali et puis Mali ka wari créer fo mɔgɔw k'a dɔn ko c'est ko question de jour dɔrɔn de don Mali yɛrɛ tɛ l'AES ka wari question de jour ko dɔrɔn de don an bɛ nin bɛɛ lajɛlen minɛ pour que kow ka se ka débloquer et directement n'an y'an ka wari créer wa n'an juru bɛ sara quoi kojugu mais an tɛ na to ka banque kɔnɔna na non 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 an système bɛ falen o la dɛ an système bɛɛ de bɛ falen o de kosɔn an bɛna an ka banque créer mais ne bɛ fɛ ka erreur kelen de b'a kɔnɔ ne tɛ fɛ k'o komi an kana banque centrale kelen dilan pour l'AES Kasimu merci o la i yɛrɛ bɛ ka wari dilan i yɛrɛ b'i ka wari dilan n'i y'o wari hakɛ min bɛ du i fɛ jamana bɛɛ b'o dɔn quoi jamana b'o dɔn ka mɔgɔ caman la k'an ka taa fédéralisme na mais an ka taa confédération na mais an kana taa fédéralisme voilà bon donc ni bɛɛ y'i ka wari fɛngɛ créer selon la demande de ton pays wa i ka quantité bɛ dɔn merci i ka quantité bɛ dɔn série bɛ dɔn fana a banna donc n'o sera ka kɛ faransi y'an sɔrɔ piège min kɔnɔ a ye banque centrale kelen de créer ni n'a tɛ kan fɔ u bɛ wari tigɛ i la donc hali ni AES sigira sisan ni Mali ni Burkina ka di ni Niger man di an tɛ se ka wari tigɛ Niger la ni Niger ni Burkina ka di u tɛ se ka wari tigɛ Mali la parce que Mali ka banque centrale b'a bolo ah i bɛ taa centrale sigiyɔrɔ jumɛn o la sisan merci bon bɛɛ b'i ka centrale de créer i ka jamana n ka m'o de ma n ko ni u saba don n'a fɔra ko ahan centrale kelen bon u bɛ se ka bɛn k'a kɛ a bɛ se ka sigi dugu min na u bɛ se ka connivence ni fɛn min na mais bɛɛ k'i ka banque centrale créer n y'a mɛn ko architecture kɔni bɛ ka dilan ah oui non ko bɛɛ kɛra ka ban dɛ bolo faraw ye si président yɛrɛ peut-être mois de juin na nata in na u kan ka se ka ɲɔgɔn sɔrɔ Bamakɔ yan voilà pour que ka se ka a fɛnw bɛɛ lajɛlen yira mɔgɔ la est-ce que wari ko ni fɛn tɔ ninnu bɛɛ tɛna na fɔ n k'a bɛɛ de b'o kɔnɔ ni ninnu ma wari yɛrɛ créer nafa foyi t'u ka kɛlɛ la ayi nafa foyi t'a la walayi mais an dun ka politique mɔgɔw fana ko an kana wari créer mais ne m'o de f'i ɲɛna n ko programme bolo olu bɛ k'o de défend il y a des Maliens il y a des experts comptables maliens qui disent que l'AES bɛ fu de kan nin bɛ se ka kɛ mais ne tɛ se ka dɔn e ye expert comptable ye e ma se ka wari dilan e ma wari développement di f'e ka taa wari minɛ mɔgɔ la k'e b'o baara wari de y'o fɛn yan wari de y'o fɛn yan wari mugu ye jamana jumɛn jɔ diɲɛ kɔnɔ donc sisan AES bɛna se k'a yɛrɛ ka wari créer AES b'a ka wari créer se bɛɛ bɛ AES bolo jɛgɛni ninnu na an bɛ bɔ jɛgɛ ninnu na jɛgɛ kujɛgɛ ninnu na an bɛna an ta kɛ maninfinw kunkolo sɛbɛw ye k'olu représenter wari bɛ ɲɛnama bɛɛ kan bon n'i ye nin ta sisan Kassim k'a ye ko AES ka wari ko c'est indéniable parce que pourquoi fɛn dɔ de bɛ diɲɛ kɔnɔ diɲɛ bɛ ka basculement dɔ kɛ anw bɛn n'o tile ma o ye wajibi ye BRICS bɛ ka créer BRICS ye jumɛn ye parce que Kassim maa dɔ de bɛ diɲɛ na ko de tɛ diɲɛ wari bɛɛ yan famille kelen du kelen diɲɛ wari bɛɛ olu de b'a bɛɛ imprimer a b'olu de ka mara kɔnɔ Banque mondiale olu de ta ye FMI ye olu de ta ye organisation Britannique bɛ baara kɛ n'olu de ye an b'olu de ka jɛ kɔnɔ depuis le temps de Napoléon olu de bɛ ka diɲɛ conflit bɛɛ kɛ olu de ye Saddam faga ka Saddam Moyen-Orient a bɛɛ bɛ wari in de la u ye Kadhafi faga parce que Kadhafi ko k'a bɛ Banque africaine créer olu de ye Afghanistan ci pour prendre le monopole de ça an bɛ k'olu ka jɛ jumɛn kɔnɔ diɲɛ na Mali politique olu la don olu bɛ sanuko la an fɛ yan Mali kɔnɔ an bɛ tabi ils sont actionnaires dans nos mines d'or donc i b'a ye k'a fɔ ko BRICS ko pour que a ka s'olu la k'olu ka nafolo tɛ siri u ka bɔlen na bilen mais anw ka jamana sanu minnu b'an fɛ yen an b'u de bɔ k'o kɛ ɔ bon an dun y'i ka jamana sanu bɔ jamana ye jamana kelen bɛ k'a ka sanu ka ca diɲɛ sanu bɛɛ o ye États-Unis de ye 8133 tonnes d'or o de b'u ka jiginɛ kɔnɔ a ma convoité réserve bon AES jamana de bɛ se ka tɛmɛ Amérique la depuis diɲɛ wulila maa si ma se mais AES jamana bɛ se ka tɛmɛ a la san 3 awɔ san 3 n b'a jate d'i ma sisan 8133 tonnes d'or n'i y'a divisé par 3 a bɛ kɛ 2711 tonnes d'or de par pays bon 2700 tonnes d'or dɔ b'a fɔ k'o ka ca an tɛ se k'o bɔ non par an en 3 ans tɛ yan i b'a dɔn an bɛ joli bɔ a par an 903 tonnes d'or n'a ka d'an ye an bɛ taa 904 tonnes d'or la on va dépasser les États-Unis en 3 ans en réserve d'or an bɛ dɛsɛ ka mun wari bɔ an bɛ dɛsɛ ka mun de bɔ
an ka banque centrale kɔnɔ mali k'a ka 2700 tonnes d'or bila yan niger k'a ta bila a ka banque centrale kɔnɔ ne burkina k'a ta bila a ta kɔnɔ cumul bɛ yen déjà papier bɛ yen officiellement an ka o nafolo bɛ bɔ ka garanti cɛ o cɛ n'i y'a dupliquer ɲɔgɔn b'an ka sanu valeur sara o bɛ se ka tiɲɛ cogo di AES de ye diɲɛ ye ninnu ye jɛkulu min sɔrɔ ils sont intelligents ni mali kelen ko k'a b'a kɛ diɲɛ tun bɛ da don a la o tɛ se niger kelen tɛ se burkina tɛ se ni jamana saba farala ɲɔgɔn kan o yɛrɛ est ce que dɔwɛrɛ tɛna far'o kan voilà bon diɲɛ yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ ko ninnu taara k'an bolo dan et puis surtout an sɛmɛnen bɛ brisiki ka bolo min kan e m'a ye sisan de brisiki ye 260 milliards commerce de kɛ diɲɛ kɔnɔ a wari dɛrɛmɛ kelen ma falen dollar la brisiki wari la iye n ko dollar binna les américains u bɛ faillite de la bon n'an ka expert ko halisa ko ninnu de bɛ mɔgɔ bɛ ninnu lamɛn ils ont des programmes ou programme wɛrɛ de b'u bolo u kalanna u bɛ ko wɛrɛ de kɛ u bɛ jate wɛrɛ k'anw ka jate tɛ ayiwa an ka baabu bɛ nin kana taa laban yɔrɔ min na an ka baro ta filanan ye fan filanan ye o ye surasiw ye surasiw ka wulikajɔ min bɛ sen na bi bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ ka a kuma dɔn puis surtout u sera ka Abu Uzaifa fana bɔ baara la baara wɛrɛw fana kɛra bi Naran ale ni Ber fana tout à fait pétrole bidon barigo tan bi yɔrɔ ni segin o sera ka sɔrɔ ka jeni bi parce que k'a tigi ma ye tout à fait ayiwa surasiw ka ko mɔgɔw bɛ k'a fɔ ko marifa fana dɔrɔn tɛ se ka kɛ ka yiriwali kɛ dɛ ko fo k'a lajɛ ko baramaw fana ka lajɛ ten an bɛ min fɔ maliyɛnw ye ne y'o de fɔ n ko programme dɔ de bɛ mɔgɔ m'o de faamu parce que maa caman bolo bi ko ninnu bɛ fɛ ka secteur bɛɛ de u kan k'a bɛɛ toucher mais jamana foyi tɛ jɔ si c'est pas des priorités ou priorités transition yɛrɛ ka laɲini mun ye an bɛ se ka mun de kɛ priorité k'o ɲɛguwan kɛ parce que ils sont prêts ka bɔ nin kɔnɔ surasiw yɛrɛ bɛ fɛ ka bɔ nin kɔnɔ mais yan'an ka bɔ a kɔnɔ an kan ka mun de kɛ priorité hali ni ko wɛrɛ bɛna kɛ kɔfɛ o bɛna sɔrɔ nin secteur ninnu kɔni ɲana ka ban bamananw ka baara ma ko bɛ se ka kɛ an bɛ se k'olu vérifier u ye baara kelen kɛ mali kɔnɔ o diyara ne kojugu Kasimi mali kɔnɔ e tun bɛ musow de ka wari kɛ marifa ni u b'a ci pa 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 o dabila de u bɛ fɛ ka maliyɛnw dilan de koyi i tɛ wari ye maa si kun bilen u b'an bɛɛ don u tɛ ka carte kura bɔ yan i bɛ t'i ka musakanin ta banque la dɔrɔn k'a bila poche kɔnɔ i tɛ foyi ɲini foyi tɛ kɛ tiɲɛli foyi tɛ kɛ jamana kɔnɔ bilen cɛ est ce que o bɛ se ka bali musow ka ko ninnu ani i bɛ taa bali i y'a bɔ yɔrɔ sɔrɔ de n'i t'a bali dɔ kɛbaliya de b'i la kɔɲɔyɔrɔ la halisa mɔgɔw dɔw bɛ wari kɛ marasi o bon a bɛ dabila dɛ a bɛ dabila pewu banque lajɛ bi kɛ jɔn bɛ se ka taa k'i bɛ taa 10 millions bɔ i bɛ 10 millions sɔrɔ a tɛ i bɛ 10 millions sɔrɔ o tɛ sɔrɔ a bon min tɛ sɔrɔ bɔn yɔrɔ dɛ o ye ka kuma misɛnnin i bɛ se k'o sɔrɔ voilà bon donc n'i y'o ye n ko adamaden bɛ ka samedi yɛrɛ fɛ samedi fo n'a sɔrɔ i ni banque directeur ka di dɛ sinon 250 000 o tɛ di cɛ bɛɛ ma dɛ bon kɔɲɔw dun bɛ kɛ dimanche ni samedi ni 250 ma se ka bɔ i bɛ taa joli de ci kɛnɛ ma ye non fo n'a sɔrɔ a b'i bolo i ka so donc c'est pour dire que ninnu bɛ taa ni sira min ye an ka manjɔ k'a lajɛ n'an bolo donna an yɛrɛ ka sigi mais isa n ko fana bɛ ka kɛ kɔlɔlɔ de ye parce que sisan an bɔra sunkalo la a ma mɛn seli ɲɛkɔrɔla la wariyaw fɛn minnu bɛ kɛ mɔgɔw delilen tun don min na kɔrɔlen o ye hali sunkalo kɔnɔna na i b'a ye k'a fɔ mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn bonya u bɛ fɛnw kɛ mais ɲinan mɔgɔ si ma fɔ mɔgɔ si ma bɛɛ y'a ye k'a fɔ ko gɛlɛyara o bon anw dun delilen kun don ɲɔgɔn dɛmɛ sugu min na o ko ninnu hukumu kɔnɔ est ce que n'olu fana nana ka na o ni da wari ni fana kan ka tila k'o gɛrɛntɛ k'o fɛn k'o to banque kɔnɔ banque fana tɛ wari fana to yɔrɔ ye dɛ Isa ouais banque tɛ wari to yɔrɔ ye mais f'an ka faamu ko dɔ de bɛ nin kɔfɛ anw bɛ fɛ ka bɔ wari de la ka wari de falen n'an nan'o ciyɔrɔ caya i y'a faamuya a bɛna na kɛ gɛlɛya ye k'o bɛ ka amorcer ka bɛn don min na n'an k'an bɛ UEMOA la dɔrɔn comment faire le merci donc ko dilanlen bɛ ni hakili de ye o kosɔn u bɛ ka mɔgɔw wurude ka bɛn n'a ye mais don min na an ka wari bɛna na bɔ i b'a sɔrɔ miliyari joli kan ka di Mali ma o subvention dɔ fɛn maliyɛn b'a ka wari labila sisan maliyɛn b'a ko ayi Niger ka ta bɛ kɛ ten Burkina ta bɛ kɛ ten k'o bɛ ka dilan ka sigi kala de kan k'a bɛn ni adamadenw ye mais o tɛ se ka kɛ fo an ka don ni amorce de kɔnɔ Bisaw ka wari bɛ se ka jate mais i halala i bɛ t'o nɔfɛ a bɛ f'i ɲɛna ko mais o tɛ o halala de o cɛ o fana ma nɔgɔn dɛ non a ma nɔgɔn mais c'est des trucs aujourd'hui minnu kan ka kɛ et puis fo k'a ye k'a fɔ fana ko anw ka jamana bɛ degunba dɔ kɔnɔ ça c'est la parité du CFA par rapport à l'euro fɔlɔfɔlɔ la
tubabu nana faamu surtout an ka président corrompilenw y'a faamu k'a fɔ ko ni tubabu da don dévaluation na dɔrɔn k'a bɛ kɛ mankan ye u ka fangaw kɔnɔ donc u jɛna ni faransi ye ko ka parité kɛ Kassim parité ye jumɛn ko euro ni CFA ye kelen ye tubabu tɛ sɔn o ma dɛ u sɔnn'o ma dɛ mais kun dɔ de b'o la o dollar mana yɛlɛ euro sanfɛ dɔrɔn euro de bɛ bin euro mana bin dɔrɔn CFA bɛ bin ka sɔrɔ a ma fɔ an ye parité in kɔrɔ ye nin de an bɛ perdre an yɛrɛ ɲinɛ ma an yɛrɛ ɲinɛ ma donc o de kosɔn hali wari minnu bɛ d'an ma sisan nafoloba mana di Mali ma o nafolo mugu tɛna yan dollar tɛna yan a bɛ taa faransi de n'a sɔrɔ an binnen don olu b'u ta t'a la merci bon donc denmisɛnninw bɛ ka nin bɛɛ lajɛlen ye ka hakili boli nin kan an bɛ se ka mun kɛ an kana perte ba ta ka don kungoba kɔnɔ don min na n'an k'an bɛ bɔ dɔrɔn bɔli kana kɛ an bolo gɛlɛya ye donc maliyɛnw de b'u muɲu k'a lajɛ an bɛ se ka taa cogo min na et puis état k'a lajɛ fana k'a fɔ i bɛna u bɛna mesure d'urgence kɛ sisan seliba tɛna na se yan mesure bɛna di sisan comment faire mɔgɔw ka se k'u ka dépenses sɔrɔ hadamadenw ka se ka fɛn dɔw faamu ka fɛnw kɛ surtout ko de ye ninnu ta ye ils sont franchement conseillés mais isa ni wari kura bɔra ka ninnu ka CFA to an bolo o falenni an kɔni 2085 Mali bɔtɔ ye fara Mali la ka taa fɛn na an fitininama n'i tun bɛ taa ekɔli la a ma nɔgɔn dɛ a ma nɔgɔn dɛ ça c'est vrai yanni i ka deli a la taa ran jɔ de ouais tuma dɔ la u tun bɛ tilen yɛrɛ ouais bon parce que o ye min ye o wari la CFA de bɛ bɔ kɔfɛ ka na mais nin n'an ka wari b'an ka banque kɔnɔ yan an ka banques kɛra nationales ye o b'an bolo o gérance ka nɔgɔn i m'a faamuya donc n'anw k'an b'o kɛ sisan mais est ce que ninnu ka banques bɛna sɔn ka to anw fɛ yan o la non an ka banque b'u bila de o u bɛ bila a bɛ u bɛ bila de u bɛ bila de an ka banques bɛna kɛ nationales de ye an bɛ kɛ laginɛ ɲɔgɔn an bɛ kɛ laginɛ ɲɔgɔn banque nationale c'est la ye a se k'a don olu ɲɛnasiraw fɛ bon olu bɛ don ɲɛnasira minnu fɛ olu de bɛ tila k'u ka tataw ta o la corruption bɛ tɛmɛ o kan bon n'o wari nana d'e ma Kassim kana wari di Kassim ma yan na k'i kana baara kɛ na k'i k'o t'i bolo Kassim i b'o don da dɔ fɛ sa bon a dun dabɔlen b'o de kama mais n'i ka wari t'olu bolo e ka gérance t'olu bolo olu bɛ se k'o k'e la han donc o de gɛlɛya bɛ yen bi et puis f'an k'a faamu fana k'a fɔ n y'a f'i ye monopole min d'i ma Mali politique de tun kɛlen bɛ ka structure bɛɛ lajɛlen kɛ u bɛ wari di commerçant ma u bɛ wari di bagan maralaw ma u b'a di transporteur ma jamana ka di jamana min na Mali bɛ ka ci dugu bɛ ka ci yan wari tun tɛ Mali kɔnɔ han mɔgɔ ye wari gɛlɛya fɔ mais pourtant jamana bɛ ka ci u b'an na ɲaga ni wari ye an b'a kɛ ten mais wagati min na sɛbɛkɛlaw nana e ma o ye wariko gɛlɛya bon n'an ma bɔ o kɔnɔ kɛlɛ jumɛn b'an ka nafa la n'an ma bɔ o kɔnɔ an bɛ se ka taa n'an yɛrɛ ye cogo di o mécanisme de kan ka faamu mɔgɔ fɛ k'a ye k'a fɔ ko n'i b'i faso fɛ dɔrɔn diɲɛ mɔgɔ t'i fɛ parce que diɲɛ sigilen bɛ min na ka na wari gɛlɛya an bolo a ka t'olu ka monopole kɔnɔ u b'a d'i ma e b'a di tɔw ma jamana u bɛna minɛ k'a ban nɛrɛmugu da la bɛɛ bɛ k'i ta n'i minɛ non an ka bɔ o kɔnɔ ninnu bɛ k'a yira de maliyɛn bɛ k'i ɲɛ jɔ a faso la maliyɛn bɛ ka faso ta an ka wari di min bɛ bɔ an yɛrɛ bolo a tɛna na kɛ gɛlɛya an ma donc o de don dɔrɔn k'a dɔn k'a fɔ ko mécanisme de don il travaille vraiment avec l'intention du peuple malien u bɛ peuple ka majɛ de nɔfɛ parce que u b'a dɔn k'a fɔ u bɛ se diɲɛ na ni peuple kumakan de ye o de kosɔn dialogue intermalien yɛrɛ kɛra o point focal ba ye u bɛna min yira k'a fɔ ko nin bɔra maliyɛnw na anw tɛ dɛ peuple de ko tan o tuma an y'o sɔrɔsiw de a bɛ appliquer de jagoya mais ni jamana y'u fɔ dɔrɔn a kɛra ayiwa isa a kɔni kun ka d'an ye awɔ min ye dialogue ye awɔ ani armée ale ni maliyɛnw ani sini yɛrɛ bɛ se ka kɛ cogo di an bolo ani an ka ko bɛna kɛ cogo di AES kɔnɔ i ka dɔ f'an ɲɛna o fana na parce que mɔgɔ caman jɔrɔlen don bi yɛrɛ filan bɛ maliyɛn caman dusu la awɔ ne yɛrɛ ye appel dama min sɔrɔ bi a ka ca kojugu n ye dɔw la faamuya k'a fɔ wagati min na i dusu bɛ siran i hakili sigi o kɔrɔ ko ko dɔ de bɛ nalen min ka nɔgɔ min bɛna na fisaya i ma mais n'i ye siran fara a kan i tɔ bɛ siran i bɛ jɔrɔ n'a sɔrɔ an tɛ taabolo ɲuman na o tɛ dogo o ko bɛ na mɔgɔw yɛrɛ b'a ye ko fɛnw bɛ kɛ mais bi n ye mɔgɔ n bɛ se k'a fɔ yɛrɛ ne yɛrɛ bi tile yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ o kuma de la karisa a bɛ na ɲɛ an bɛ wagati min na sisan diyagoya don nin ka kɛ siga ka kɛ aw la parce que aw kun delilen don mun na o tɛ et puis fɛn dɔ bɛ anw ka jamana kɔnɔ isa ne bɛ fɛ mɔgɔw k'o faamu o ye mun ye anw furadama ye diɲɛ ye tagabolo kelen de la c'est clair bon anw bolo dɔwɛrɛ tɛ yen quoi o n'o tɛ donc mɔgɔw caman ka degun fɛn min ye an bɛ bɔ nin bolo an bɛ bɔ nin an bɛ taa mun na mais c'est comme sisan e tun bɛ yen i ka nɛgɛso de b'i bolo i ma deli ka moto sɔrɔ kuma tɛ mobili ma mais ala nana nɔgɔya k'i ye dɔrɔn i ye mobili sɔrɔ mais e bɛ mobili kɔnɔ tuma min na
na e k'i miiri ban ko don jumɛn e kun y'a bila i kunna k'i bɛ se ka mobili sɔrɔ mobili sɔrɔ c'est clair o b'anw jɛ ko o b'an caman jɛ na effectivement et puis an ka jamana kɔnɔ yan fana an ka mɔgɔ fanba c'est à dire mɔgɔw ka hakɛ to quoi fɛn sɔrɔli nɔgɔya la o de ka di mɔgɔ caman ye ma sɛgɛn k'a ɲini ma degun k'a ɲini mɔgɔw delila nɔgɔya la mɔgɔ caman delila nɔgɔya la o bɛ ni gɛlɛya nana u tɛ se k'a kun sinon n'i ye burusi kɔnɔ mɔgɔw ɲininka olu bɛ ɲininkali jumɛn k'i la mali bɛ cogo di n hakili la a ka ɲi mais bamakɔ ka bɛ ɲininka cɛ aw ka nin ko ye ne tɛ ka foyi faamu a la c'est vrai a bɛ ka taa sira jumɛn fɛ sisan bon i b'u la rassurer après u bɛ tila k'i wele tuguni bon e yɛrɛ bolo parce que c'est vrai fɛn caman bɛ yen an b'olu kalama an tɛ se ka fɛn caman fɔ ko n'a kɛcogo kama mais jigisigi min bɛ yen ne anw kɔni bolo o ka bon ni mɔgɔw bɛ ka siran ni fɛn min kɛ tout à fait et puis wagati o wagati maliyɛn jɔrɔla o ye ko dɔ de natɔ ye min ye ma hɛrɛ ye c'est clair mais o bɛ se ka faamuya cogo di jamanaden bolo e yɛrɛ bolo gouvernement yɛrɛ bɛ se ka mun kɛ bon i bɛ fɛ k'o dɔn o ka nɔgɔn kojugu phase dɔ bɛ yen ni gouvernement kan k'a kɛ u b'a dɔn fana mais u yɛrɛ bolo mali bɛ état min na bi n'an ye nin fɔ est-ce que u tɛna k'an b'u manipuler parce que i b'a dɔn ninnu ka kɛgun kojugu u ka kɛgun kojugu u b'u taabolo dɔn mais u kan ka fɛn dɔ fana faamu ouais maa kelen tɛ fɛn bɛɛ kɛ i kelen tɛ fɛn bɛɛ dɔn i ko bɛɛ tout à dɔn fait tɛ i bɛ dɔ dɔn dɔ fana bɛ dɔ dɔn ka tɛmɛ kan mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn bilasira u bɛ ɲɔgɔn dafa de diɲɛlatigɛ yɛrɛ o de c'est vrai i kɛra cogo o cogo fo dɔ de k'a f'i ɲɛna ko karisa ne bolo an ka nin kɛ tan c'est vrai o wajibi n'i ban'o ma awɔ i bɛ don fili la i bɛ don fili la o wajibi de bamananw b'a fɔ ko ni i ɲin tɛ ka kuma ɲuman f'i ye i jugu sara i ka a ka se ka kuma f'i ye donc minnu bɛ yen bi ni olu yɛrɛ bɛ se ka fɛnw fɔ o y'o de ye parce que bi anw bɛ se ka fɛn dɔw fɔ k'aw faamuya ka mɔgɔw la faamuya aw fɛ mais a ka ɲi maa wɛrɛ fana hakili fana ka fara o kan ka se ka kɛ k'a dafa olu u kɛwera cogo o cogo u ye ko faamu cogo o cogo u fana kelen tɛ se k'a bɛɛ kɛ non u tɛ se k'a bɛɛ kɛ voilà u tɛ se k'a bɛɛ kɛ o d'ailleurs wajibi yɛrɛ ne yɛrɛ bɛ fɛn kelen min apprécier transition mɔgɔ bɛɛ la o y'u ka mɔgɔ lamɛn ko kɛra cogo o cogo n'u b'a fɔ kɔrɔ ye ko tɛ yan d'accord on va analyser tout à fait et très souvent à 80% analyser bɛ taa wolo mun na dɔ ye ɲuman de ye c'est clair mais min ka d'anw ye o ye k'a fɔ bɔn kiba nana an fɛ yen a ko k'ale sɛgɛnnen don a taatɔ awɔ n ka nin d'a ma n k'a kun fa u kɔni t'olu mɔgɔw reçoit non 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 t'olu reçoit olu reçoit olu o kɔni o man d'u ye o de kosɔn n'u y'o dun la fana aw tɛ ɲɛ et puis ne y'o de f'i ɲɛna o yɔrɔ nin na n b'i ka kuma sɔn ji la ye o de kosɔn n y'a f'i ɲɛna n k'i sont malins ils sont malins pourquoi u kan ka bɔ ka fɛn min fɔ minnu kan k'u dɛmɛ k'a fɔ mais ninnu ka sɔmi yɛrɛ la ye fɛn min ye i b'a dɔn wa maliyɛn yɛrɛ de kɛra fɛn fila y'u bolokɔrɔ ko sa bɛ siran a fagabaga bɛ siran sinon ninnu tɛ maliyɛn ma deli ka lamɛn a ka ɲɛmɔgɔ fɛ diɲɛ na ka tɛmɛ ninnu kan kuma o kuma n'a bɛ fɔ diɲɛ kɔnɔ mɔgɔw sigilen bɛ ninnu bolo k'a bɛɛ décortiquer u b'a don u ka taabolo fɛn fɛn na i sigilen n'i ka kɛkun k'i bɛ ko faamu i b'i yɛrɛ y'u ka taabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ça veut dire que u kan ka min fɔ u b'o ta peuple da et directement u b'a ye k'a fɔ ko tɛ fili ye mais o de ka suma maliyɛn ma deli o baara de la i y'a faamuya sinon ils sont à l'écoute et ils veulent bien pour que ko bɛ se ka marcher ka ɲɛ cogoya min na donc n'i ye AES jamana ni fɛnw ta n bɛna min f'i ɲɛna Kasimi o la dɔrɔn o ka nɔgɔn c'est pour dire que fɛn dɔ de tun bɛ jamana nin kɔnɔ ninnu bɛ fɛ k'an b'o kɔnɔ mais politique de y'o don an na i ye ka siranya min fɔ sikasika min fɔ politique ka baarakɛminɛn de tun ye nin ye ka adamaden bila dilemme kɔnɔ k'i bila sikasika kɔnɔ ka siran don i la k'i lasira k'i la effrayer min bɛ na i ka se ka tunu sinon Kasimi ni bɛɛ lajɛlen bɛ fɛn ɲuman ɲini o i bɛ hɛrɛ de kanu mais pourquoi a bɛ maliyɛn dɔrɔn de la hɛrɛ natɔ i bɛ juguman de fɔlɔ ye ka si tɛ hɛrɛ ye o de ka ca na o de kosɔn an tun bɛ vilaw de kɔnɔ ayi a dafalen don dɛ u y'an deli o de la k'an na don sikasika kɔnɔ parce que politicien b'a dɔn ale tɛ se ka fanga sɔrɔ n'a m'i lasiga k'i labɔ i taabolo kan donc maintenant n'u nana n'u ta ɲɛ dɔrɔn i b'i ta in bila ka tugu nɔfɛ parce que k'o sɔrɔ ka mun ye nafolo ye sɔrɔ ye ani baaradaw u yɛrɛ bɛ mɔgɔw orienter min ka d'u ye u bɛ se ka baara ninnu kɛ cogo min na u b'olu fɛn ten mais ninnu nana n'o cadre contraire de ye indirectement travailler avec le peuple hali n'a y'a sɔrɔ n'u tɛ e tɔgɔ fɔ hali n'a y'a sɔrɔ n'u ne tɛ ɲɔgɔn kan mais a bila i kunna ka kuma o kuma diɲɛ na c'est surtout analysé au près u b'a ta ka fara baara min kan ka baara kɛ na u b'a kɛ n'i ye ko caman bɛ ka ɲa ils sont en commun d'accord avec le peuple hein ils sont à l'écoute hein u bɛ mɔgɔw lamɛn mais u t'a f'i ɲɛna ne bɛ k'e lamɛn u t'a f'i ɲɛna an b'i kalama bon politicien kun delilen bɛ min na
ka bura ke me ko force ba do be min chaka ni be kasmi e ba do mi ils ont compris le malien et le politicien ou veut faire coup d'eau fili là ou masso de là leur pousser à parler ou masso de là coup black mana ils parlent pas mais ils agissent ah non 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 ou ko de ni kuma na ka mandra wo bo yala donc maintenant to minge ali nyebe ku apprécier bi parce que tu commande il parle pas. Voilà. Merci parce qu'ils sont malins. Qui a raconté la fin de qui a soro a solo interview la ko non non attends. Voilà. Tout à fait. Mais interview t'es accordé moi bon où y des femmes ils ont compris le mécanisme. Est-ce que vous êtes ou be mo de finir et de la moro ko ne manga men jamana il va katia hala ministre lama bo wage flene wage flene non bo bébé le cadre formel et Sadio voilà bon donc ni kaba ils ont compris ils ont tellement compris le malien mais quoi ko fo te ke nyana nya dongo de be accident mimbe ka boli politique ke baga jugu ni aketugo jugu jamana de priorité ou boro be baramina bi tanta le bolo non ne be nous fodé tanta bolo de be nous fo ka fos ale non kene de siglo no tasma ale de baga surveiller ah oui non tondo et lui les sur le qui est-ce qu'avec son ogara te son ogo non te foi billahi te son ogo on yebe wuna olu to olu ka terroriste ni frontière ko nu de jatemene voilà tout à fait tout à fait et kasi même profiter yan ka message do di anta jamane jamana ma mba fanga jamana autorité malika dugu do be ambora kono amame afuma ko bugudere ça c'est entre le Mali et la Mauritanie kasi mo antara dono bamolo anye baraw ka yoro la salim kasim sanun do be nyana ka bo haklima bugudere donc akabu haklima merci akabu haklima hali ni Mauritanie impliqué les parce que la France français de a papier bon kadou non morsubo au-delà en autorité ka faire beke pour sécuriser la frontière mauritanienne coup bamba au camp et moi je pense que c'est un avenir pour le Mali et je pense qu'en tara terror et kasminga topographie bambulode ni jamana nin kan fɛn min bɛ ɲɛna ni yɛrɛ ma deli ka damanda ka sanu bɔra Mali kɔnɔ non sanu voilà hali jama bɛ yen Keɲeba mara la jama bɛ yen donc ni olu faso b'a lajɛ donc mais nin na n'an ye ninnu sɔrɔ voilà pourquoi la Mauritanie a yɔrɔ in kɛ batɛmɛsira ka se k'a puri ka fɛn ninnu kɛ mais ala ni kira barika la an ye turu dɔw cɛ nin wagati ninnu kɔnɔ sutura fo terrain kan donc ka taa ye k'a fɔ mais kasi ni mi faso dɛmɛni ne bɛ na mun de kɛ se foyi t'an ye ka se ka nin de kɛ ala ye maa minnu d'a ma an dalen b'u la on sait que n'u bɔra kalama ça les renforce u ka baaraw kɔnɔ u k'a ɲɛɲini k'a yɔrɔw sécuriser pour que jamana tigɛ bɛ se ka da ninnu kan et encore u bɛ ka menace min da Mauritanie kan u ka dɔ fara ka fɛn kana bɔ a la voilà fɛn kana bɔ a la la Mauritanie parce que Assimi ye min kɛ o de don a ye mɔgɔ caman ka taa fɔ a ye karisa an b'a fɛ ka nin de kɛ maintenant n'i ko k'i bɛ dɔwɛrɛ kɛ ale tɛ kuma lui il va agir il va agir dɛ sinon kuma ba man d'ale o document min b'an bolo ale tɛ kuma ninnu fɛn ninnu na ten o document minnu b'an bolo document minnu b'an bolo c'est depuis au temps d'Arsenal lorsqu'il était gouverneur de Saint-Louis daté à son temps donc nin fɛn ninnu jateminɛ ne b'u bolo Segu voilà donc c'est k'a yirila k'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔ ni dɛmɛ ka kan bi orientation b'a bolo pour qu'au moins u ka se k'u bolo da fɛnw kan bi fɛn minnu bɛ kɛ jamana in siniɲɛsigiw ye wa maliyɛn k'a faamu k'a fɔ diyagoya ye politique ye mais an ka ma dɔn aw dɛsɛra ka min kɛ ni maaw sɔrɔla min bɔ an ka temps d'olu ma ka tila o baaraw la jamana ka kana a ka jɔ Mali bɛ jɔ a den bɛɛ Mali mɔgɔ tɛ parti 200 la koyi Mali mɔgɔ bɛ ɲɛmɔgɔ kelen hali n'o kɛra wotoro pusela ye ni jamana kanu b'o la o ni ka gɛlɛn o b'i banba a tɛ sira foyi ɲɛ a y'o tugu o ka jamana jɔ n b'a la n t'a la ni jamana jɔra ka sɔrɔ kɛ bi an bɛɛ lajɛlen b'a sɔrɔ Mali man bon Mali ka bon Mali min man ca 20 millions 22 millions ce n'est rien jamana mana ɲɛnabɔ sisan bɛɛ lajɛlen bɛ baara sɔrɔ bɛɛ bɛ hɛrɛ sɔrɔ dɔ bɛ bɔ ɲɛngoya la dɔ bɛ bɔ insécurité la an bɛ fɛnw fara ɲɔgɔn kan ka bɔ kuma na n'i ka ye terroriste ɲɛmɔgɔ min fagali ye kasi nin de b'a yira maliyɛnw na k'an ka fɔ tare terrorisme banna Mali kɔnɔ awɔ n'i y'a selen ɲɛmɔgɔ faga ma dɔrɔn a banna pewu ko fila de b'o kɔnɔ un c'est un choc psychologique moral
pour les troupes ɲɛmɔgɔ mana sa ka ban dɔrɔn o ye wala dalina de o kumana an b'an ka cɛfini tabagaw fo maadennin tɛ dɛ bon nin wɔgɔ bɛ da ka sa yɔrɔ min na américains bɛ fɛn min ɲini na o n ko u y'a ɲini depuis 2017 u bɛ k'a ɲini maa si ma ye k'a bɛ yɔrɔ min na faamaw kan ka fo sa fɛn bɛɛ u ma ye bon i b'a dɔn min ye fɛn diya ne yɛrɛ tiɲɛna ouais Minakakaw ko ani Gawo faamu ko tant que olu b'a dɔn ko armée ka présence bɛ yen olu bɛ se ka kunnafoni di voilà maintenant ni armée tɛ sigi n'olu nana kibaruya di olu de bɛ kɛ jɛgɛ naji voilà tout à fait donc ni armée bɛ yen ouais ouais a sigilen don olu yɛrɛ b'a dɔn ka fɔ ni ko ganna n'o ye kibaruya di armée b'u kɔkɔrɔ olu bɛ fɛn caman di tout à fait duguma baara min kɛra nin na ala renseignement mɔgɔw ouais ouais non moro fait pour localiser non pour localiser l'individu c'était pas facile a bɛ nin sɔrɔ nin yɔrɔ in de la nin waati in na Kasimi i b'a dɔn denw ka baaraba de b'o la Kasimi i b'a dɔn diɲɛ armée foyi tɛ diɲɛ na diɲɛ jamana si tɛ k'a sécuriser len bɛ diɲɛ kɔnɔ ni peuple sen tɛ armée la a tɛ yen o de tun ma don an fɛ yan o de tun t'a fɔ o de kosɔn peuple kan ka combattre hali n'i ye Mali gɛlɛ cɛli nin ma parce que le peuple n'a pas joué son rôle et puis maa caman bɛ non o tɛ maa caman bɛ yen ils sont complices dans l'affaire dugu caman bɛ yen duguden caman bɛ yen olu tun ɲɛna ko nin ye tiɲɛ dɔ de ye u donna fili la a kɔnɔ mais sisan ko bɛ ka taa yɔrɔ min na caman bɛ ka bɔ a kɔ k'a ye k'a fɔ ko ja tiɲɛ o tɛ donc an b'o fɔli min kɛ jɔn ye armée parce que armée de ye maliyɛnw dusukun saniya bi k'u hakili la sabati k'a dɔn ko n'an kɛra ɲɔgɔn fɛ k'a bɛ ɲa donc armée ɲɛ n'a tulo n'a da o ye peuple de ye dans la discrétion totale an ka fara armée kan faransi filɛ nin ye Kasimi e ma deli ka se faransi yɔrɔ la i bɛ t'i jɔ sisan 15 minutes billahi dɔ b'a ka téléphone ta ka polisi wele dɔrɔn k'a fɔ ɲɛna k'i corps plancer n'i ka fɛn bɛɛ di maliyɛn dɔ b'a ko cɛ faransi sirifilen don i b'a ka polisi ye jinɛ de non i identité dilen de don dulɔkɔsugu min b'i kana i bɛ jɔlen bɛ yɔrɔ min na lunette b'i la wa a t'i la e dɔnnen don polisi bɛ na carré kɔnɔ a m'o mɔgɔ fila ne ta a bɛ se de ma parce que pourquoi population b'a dɔn pourquoi o de kosɔn ne b'a fɔ mɔgɔ ye hadamaden si tɛ bange diɲɛ kɔnɔ ni patriotisme ye Kasimi i ka kuma ye tiɲɛ ye dɛ i tɛ bange ni patriotisme ye dɛ Gima ka so awɔ iri Bengali ouais Aubervilliers ouais anw bɛ taa burusa sɔgɔma ouais n'an mɛnna burusa yɔrɔ la musokɔrɔba dɔ a b'a ka fenêtre da k'a jɔ a b'a lajɛ voilà don la Gima nana ne jɔlen sɔrɔ a ko ko Kasimi fara k'i jɔ sinon u bɛ n'i cɛ u ni cɛ dɛ c'est tout parce que indicateur bɛ yan awɔ ko k'i ɲɛ bɛ musokɔrɔba min na sanfɛ ne ko n ko mini awɔ a y'i yir'i la voilà ko nin b'i lajɛ don o don a b'i lajɛ dɛ wa n'a y'i lajɛ ko n'a kulera don o don ko n'a ye fɛn fɛn fɔ k'u bɛ baara kɛ n'a ye dɛ u bɛ baara kɛ n'a ye dɛ bon u bɛ ten de k'u bɛ baara kɛ n'a ye voilà bon o la i bɛ se k'o ye pourquoi n'i y'a ye o musokɔrɔba b'i intéressé la dɔwɛrɛ tɛ ko ye a ka retraite ma tigɛ de a ka pension ma tigɛ État bɛ wari d'a ma ale sɔrɔ b'o kɔnɔ o kosɔn a tɛ se ka kɛ bon malidenw de kan ka kɛ ten politique banna nin de ma ka malidenw faire intéresser ka nafolo baaraw d'u ma ka fɛnw kɛ ni État y'i wasa don a den bɛɛ la i b'a ye bɛɛ bɛ jamana kana i ka bolo fɛ an bɛ taa l'o bolo de kan an bɛ taa l'o phase de kan o de kosɔn patriotisme n'i y'a y'i la dɔrɔn jamana ye sɔrɔ min d'i ma o don Modibo tile mɔgɔ tɛ Modibo tile fɔ hali sisan u ye hɛrɛ min sɔrɔ a kɔnɔ tɛ yan Musa tile mɔgɔ tɛ nin fɔ wa u ye hɛrɛ min sɔrɔ a kɔnɔ tɛ hali an bɛ démocratie la n k'a ma ɲa n'i ye dɔw bamanen bi k'u tɛ bɔ a kɔnɔ u ye dɔ de sɔrɔ a kɔnɔ bon patriotisme tɛ dɔwɛrɛ ye i ka jamana kɔnɔ tile min nana n'o y'i majɛ ka se yɔrɔ min na i b'o de ye mais o majɛ ye majɛ kunkurunin ye jamana k'i majɛ o de ka ɲi ni jamana ye wasa don a den bɛɛ la k'a den bɛɛ lajɛlen kɛ kelen ye bɛɛ ka contrat bɛ passer bɛɛ ka demande bɛ passer a ɲɛ bɛ bɛɛ la i n'a fɔ sisan u ye recrutement min kɛ u ye baara di bɛɛ lajɛlen ma u ye denmisɛnnin caman ta ɔ nin jumɛn bɛ bi k'i b'a fɔ ma ko tigɛ patriote ye donc o de kosɔn an b'a fɔ de ko maliyɛnw k'u dusu majɔ wagatinin ko don nin wagati in ye gɛlɛya ye a ka kan ka dɔn parce que ko tɛ Mali kɔnɔ yan maa caman bɛ ka kɛ Mali ko de ye ayi dɛ ko bɛ Mali ni maa wɛrɛw de cɛ ko bɛ Mali kɔkan de bon i tɛ se ka kɔkan kɛlɛ kɛ n'olu m'i f'i siri la mun kosɔn i ka économie b'olu de bolo i ka marché b'olu de bolo i ka fɛn bɛɛ bɛ n'i y'i ban dɔrɔn olu ka so ye min ye ka gɛlɛya don i ni peuple ka bila ɲɔgɔn na bon ni peuple y'a faamu k'a fɔ aa nin bɛ taa an b'an ka ɲɛmɔgɔ kɔ alhamdulillah donc an b'a fɔ de kɛra ɲɛmɔgɔ fana bɛ ka kɛ sababu ye an tɛna bi piège jumɛn kɔnɔ kɔfɛmɔgɔ k'an monopoliser toujours an ka taa di ɲɔgɔn ma ka barika da ɲɔgɔn ye k'a ɲini ko jamana in ka jɔ an bɛɛ lajɛlen ye an b'an ka autorités fo u ka wuli ka jɔ n'u ka cɛsiri la ni maa belebele fɛn fɛn b'i ka yɔrɔ la u y'a k'u yɛrɛ de u y'a ban Kasimi ka bɔ kuma na n tɛ fɛn fara min kan n b'a fɔ Mali politiciens ye billahi u tɛ se nin cɛ duuru la mun na i b'a dɔn wa mun na u tɛ se la i b'a dɔn wa fɛn kelen dɔrɔn o ye min ye billahi ni cɛ kelen kelen bɛɛ fɛn min b'u ni Ala cɛ
u dusukun na ala bɛ k'u barika don u la de la ala k'o dɛmɛ hali bon ni e tɛ e dusukun na faso ci de b'e kɔnɔ e bɛ se faso jɔ la cogo di ka gɛlɛn nabila musa sera fɔra nana musa ka fɔrɔ de kun don wa ala ye mission min d'a ma n'a y'o minɛ a ma ala ka mission ma bɔ a kɔrɔ a ma ala janfa a dara ala la o de kosɔn a sera la o nabila yunus o fana tun tɛ kira dɔ ye wa nabila yunus tɛ kira dɔ ye wa n ko ala ye mission de d'a ma dugu dɔ kan a ma siran mission ɲɛ wa ka boli ka don baton kɔnɔ ala ma ka kɛlɛ yira baton kɔnɔ na ko ji bɛ k'a fɔ ko ka dɔ bɔ baton kɔnɔ n k'ale de filila ji kɔnɔ parce que min b'a ni ala cɛ a y'o de bila o wa nin cɛ ninnu min b'u ni ala cɛ o de bɛ k'u fisaya mali politisiyɛnw ye a ye fara ninnu kan sinon o ma kɛ diɲɛbaw ye dɛ ayiwa su in na ta an b'o bila yan ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn isa sise chercheur ale tun bɛ an ka kɛnɛ kan an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn sabula a bɔra dugu la k'i kunna an kan o diyara an ye kosɛbɛ min ye layidu ye a y'a timɛ an yɛrɛ fana n'ala sɔnna an ka layidu timɛ Falaye i Keyita k'i fo k'i waleɲuman dɔn Keba Jalo k'i yɛrɛ fo n'ala sɔnna a ma sini nɛgɛ kanɲɛ 9 an nana ɲɔgɔn sɔrɔ yan kibaruya olu kɛnɛ kan ala ka dugu ɲuman jɛ ala ka juma jira an na min ye fajiri ye ala k'o kɛ an garisɛgɛ ala k'an ka jamana kisi ala k'an ka jamana tanga hali bi a k'an bɛn sini